Ambalma wambe ambalma kefo bonyana zikiri Brahma Kulibali kabala kan da nyama da kan aya kanun ka ni fasainda ana alaka nasara amba fo ka wali mandon fasokola ambalma ambe do ansi kunkono babu folo oye terroriste ube ka wali amita ka anfaso segere ni faso dembe kungodo jamana kono hakilite mamina abale kono ko jamana lakanani ko fanga de kungodo donc ni fanga do desera ango dafri anga fanga wrenini nga on oublie Mali constitution bi mi fo jamana diwe faso président tate amarabe mamunu mbolo tate faso yi jamana diwe tay munu be marala ubechideya de la ni machi na desera iwuli tijo ambalmaw Mali kono bi fanga min bɛ an kunna u ye choix dɔ ta choix min ni a jɔrɔ kɛra ne yɛrɛ la kosɛbɛ n'o ye ka ɲini ka Faransi jamana gɛn ka bɔ Mali kɔnɔna la choix min do c'est un choix courageux min n'a jɔrɔ a kɛra ne yɛrɛ la kosɛbɛ an balimaw diagnostic la Surasi minnu bɛ fanga la ne n'u ka hakilina bɛɛ ye kelen ye Mali problème diagnostic la o kɔrɔ ye di an bɛɛ bɛnnen b'a kan ka fɔ lajaba min filɛ nin ye an dala ko rébellion ni terrorisiw dɔwɛrɛ tɛ Faransi ka baara do ani américain ka fara Qatar ani Arabie Saoudite kan ni ɲagata de bɛ Mali dala a bɛ kɛlɛ cogo di o de ye an fara an ka hakilina danfara yɔrɔ ye ne bolo n'i bɛ tubabu kɛlɛ a ka kan i ka fɛɛrɛ sigi sen ka fɔlɔ jamanadenw ka kelenya ka se ka renforcer yanni i ka kan ka sababu kɛ tubabu bɛ baara o baara kɛ jamana kɔnɔ a yɛrɛ bolo tɛna kɛ jamanaden dɔw de bɛ sɔrɔ u bɛ sinsin minnu kan sani président Modibo ka indépendance ta k'a di Mali ma a hamina nin de la fɔlɔ nin sababu de la Modibo Keita votera oui la référendum na la Guinée Sékou Touré olu ye non ta k'a fɔ ko Guinée b'a ka indépendance ta avec toutes les conséquences an balimaw a don président Modibo ko an ka to Faransi kɔ fɔlɔ 1958 c'était stratégique le temps politique farafarali min bɛ Mali kɔnɔ kelenya bɛ se ka sabati malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min tubabu kana don yɔrɔ sɔrɔ n'an ye yɛrɛma hɔrɔnya ta o la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka kɛ kuntalajan ye o hakilina o ma bɛn anw yɛrɛ ka leader ma a don kofɔlen n'o ye Amadu Sédou Traoré n'an bɛɛ b'a wele Amadu Jikɔrɔni Amadu Jikɔrɔni ka baara tiɲɛna o de senfɛ a taara livre ɲini ka librairie dayɛlɛ ka dɛmɛ ɲini jamana kɔ kan a teri minnu bɛ yen ka librairie kɛ librairie ba ye an balimaw indépendance bɛ ta don min 1968 2 ans après a y'a clé ta k'a di jamana ma ko k'a bɔ ale taya la ka librairie kɛ jamana ta ye o de kɛra librairie populaire du Mali o de tun bɛ cahier ni fɛnw di Mali école den bɛɛ ma président Modibo y'a clé minɛ don min a y'a kunbiri a jenina nin bɛ indépendance ko kuma fɔ don min a n'olu ka hakilina tun tɛ kelen ye o indépendance talen ale Modibo kɛra o président ye a tilala ka na a yɛrɛ tɔgɔ la société ta ka yɛlɛma ka di jamana ma a ye Modibo marqué fo saya o ma tigɛ ɲɔgɔn na
Mais les choix de Modibo étaient stratégiques. Kéléen de la Ninido. Et donc, en Tombolo, il faut que Malidou Nignon Tchèque Kéléen a renforcé Sananka fort, Kambanket Wabu Kélékan. Et en même temps, Andjigi Semero et Rodmei. Kasoba ke ma delika ye diɲɛ fansi ko jamana dɔ ye fantan jamana dɔ ye Faransi kɛlɛ walima ka Américains kɛlɛ k'a laban na hɛrɛ la. Ala k'an ta in kɛ a fɔlɔ ye. An balimaw, nka n'a ma ɲɛ ne tɛ fanga la. N'a ma ɲɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga la u y'a jira k'a fɔ ko u bolo dayɔrɔ ka ɲi. Et en même temps, Francis armée gagné ka boyan solution b'u bolo a ko kama an bɛ mun kɛ en tant que citoyen o de ye ka dugawu kɛ baara min n'o ye a daminɛ Ala ka sebaya d'u ma ka sababu kɛ n'a ɲɛna jamana ka lafiya b'a la jamana ka basigi ni lakana b'a la. An balimaw, yaasa ka Mali nimisa yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma na ka Mali nimisa aw hakili b'a la indépendance ta kuma Faransi ni comportement kelen de kɛ Guinée waati min na Sékou Touré y'a ɲini ko ka bɔ yen Général de Gaulle dimina u ye layidu di ko ɲani dɔgɔkun damatɔ dɔ cɛ ko la Guinée bɛ dafiri diɲɛ na. Sékou Touré san 20 kɔ kɛ o kɔfɛ ka sababu kɛ Sékou Touré a taara Cuba sɔrɔsiw nɔfɛ ka na a yɛrɛ lakana k'a ka jamana armée organisée. Faransi taara fo ka Guinée opposition armée contre Sékou Touré. Ça n'a pas marché. An balimaw, an bɛ dugawu kɛ Ala ka u dɛsɛ an ka jamana fana kɔnɔ o cogoya kelen na. Voilà pourquoi Faransi ŋaniya ye min ye siga t'a la n'i ye tubabu kɛlɛli daminɛ k'u lamaloya k'u gɛn i b'i sigi a kɔlɔlɔ kan. U b'a ɲini k'u b'i ka jamana sokɔnɔminɛ kɛ kɛnɛmaminɛ ye. U b'a ɲini k'u b'i ka jamana dugumana kɛ sanfɛla ye yaasa i bɛ se ka nimisa cogo min i ka segi jɔnya na kabi Ala k'i dan i ma deli ka bonya sugu min ye i ɲɛna. N'o bɛ kɛ i tɛ tubabu bolo ye ka baara kɛ u sinsinnen bɛ jamana den dɔw kan yaasa u bɛ se ka u baara ɲɛ sɔrɔ cogo min. Mali kɔnɔ marifatigi jɛkulu minnu bɛ kɔrɔn fɛ olu ye Faransi sinsin bere dɔw ye. N y'a fɔ aw ye cogo min terroriste ko kuma in Faransi ka baara don. Tout le monde s'attendait à la multiplication des attaques terroristes, même à Bamako. Bɛɛ tun b'a dɔn Faransi bɛna baara min kɛ de déstabilisation action de. An balimaw, et donc ça ne doit surprendre personne. Au hukumu de kɔnɔna la min ye kunna sini ni o bɛnna jeudi ma fajirida fɛ terroristiw ye Mali yɔrɔ 6 de gosi ɲɔgɔn fɛ ka militaires olu bɛ o cɛ la. O tɛ dɔwɛrɛ ye Douentza mara kɔnɔ terroristiw u ye bombe don mobili dɔ kɔnɔ mobili in ka funu ka ɲɛsin Mali sɔrɔsiw ka kan n'o ka PC a filɛ nin ye goudronda la cɔyi ka mobili funu ka don a kɔnɔna la ka bombe pɛrɛ a kɛra sababu ye Mali sɔrɔsi kelen sara 15 olu joginna mobili 3 ka olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bombe pɛrɛni o sababu la. A waleya kɛra waati min terroriste ninnu yɛrɛ cɛla u ka maa 3 sar'o la kelen min tun bɛ mobili kɔnɔ n'o nana yɛrɛ fa o b'a la o tɔ 2 an ka sɔrɔsiw mugu ni kisɛ min tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye olu bɔnɛ u nin na k'u bolofɛnw minɛ u la fana. Nka an balimaw, ni attaque MINUSMA ka convoi de tun bɛ ka tɛmɛ sɔrɔsiw ka kan bɛ goudronda la juste. Convoi tɛmɛna mobili dɔ balila ka fara
ka ɲɛsin sɔrɔsiw ka kama kana pɛrɛn ni pɛrɛn cogo la. Voilà pourquoi attaquer kɔfɛ armée douansan datugu ko maa si tɛ bɔ bolifɛn si tɛ bɔ même l'aménagement pour que vérification olu bɛ se ka kɛ cogo min. An balimaw o waati kelen fajirida fɛ 5 heures du matin koro u ye mobili dɔ ta ka bɔmu kɛ ka a sɔsɔ k'a fɔ mali sɔrɔsiw dagayɔrɔ min bɛ koro k'a fɔ k'u bɛ u kun da o yɔrɔ kan. Ala y'a kɛ sani u bɛ se mali sɔrɔsiw ma bɔmbu ye mobili pɛrɛn ni u yɛrɛ ye k'u faga k'u ban. Mali sɔrɔsiw a ma u sɔrɔ minɛn ma tiɲɛ ni rien. Mopti an balimaw mobili dɔ bɛ yen n'o ye Toyota couleur jɛman dɔ ye double cabine u y'o fana sɔsɔ mobili la. Nin bɛɛ kɛra alamisa kelen de journée kɔnɔna la. O mobili ka sɔsɔ bɔmbu la u b'a fɛ ka kunda ni mali sɔrɔsiw ye bɔmbu min na o mobili natɔ 30 km ɲɔgɔnna route nationale numéro 16 sani u bɛ se o ma à 500 mètres mali sɔrɔsiw ka poste de contrôle min bɛ ti n'o bɛ Sevare Masona na mobili nana coro Bɔgɔndoroko la o yɔrɔ kɔnɔna la. Mali sɔrɔsiw ka équipe min bɛ yen n'o bɛ min ko baara kɛ olu taara ka taa bɔmbu ninnu désamorcer yasa a kasara kana se mɔgɔw ma cogo min. An balimaw Bafo kan Segu région u ye gwɛlɛ bugubuguma ka ɲɛsin o ma n'o ye gwɛlɛ 3 ye u bɛ min wele ko obi ka bɔmbu ta ka bugubuguma ka ɲɛsin kan ma. A nana ben minɛn ma tiɲɛ a ma mɔgɔ sɔrɔ. Segu kan fana kɔnɔ u ye bɔmbu 2 bugubuguma ka na ben Segu dugu yɛrɛ kan kɔnɔna la o fana nana ben a ma mɔgɔ sɔrɔ a ma minɛn sɔrɔ a ma tiɲɛni si kɛ o bɛɛ kɛra o fajirida kelen. Nka u y'u to komi Segu kan bɛ goudronda la ka ɲɛsin Badawolo ma gouverneur ka résidence côté u y'u to ba kɔfɛ de ka bɔmbu in fili kana ben kan kɔnɔna la. A wɔɔrɔnan an balimaw Kolokani kaw fɛ yen min y'an ka jamana sɔrɔsiw ye fana olu ka forçati bolofara min ni o ye gendarme ye ni olu bɛ Kolokani u ye mugu ni kisɛ ta ka olu fana sɛgɛrɛ o fana kɛra fajirida fɛ 5h30 u ye maa 2 fa ye ka 3 jogi ani ka min ye minɛnw caman ka olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ. O kɔfɛ mali sɔrɔsiw ye renseignement ta ka terroriste ninnu nɔbɔli daminɛ u ka mobili 12 ɲɔgɔnna ka taa o koron ka gwɛlɛ jigi o mobiliw kan. An balimaw ninnu ye lahalaw ye minnu ni an ye olu ye alamisa ni o kɛra Konasini exactement. Nin waleya kɔfɛ kunungo fajirida jamanadenw balila ka fɛn min ye o ye ka fɔ fajirida fɛ tuguni kule bɔra ani ka appeliw ka olu daminɛ ka fɔ ko terrorisiw ko ka fɔ ko muguci bɛ senna Kati. Maa fɔlɔ min ye ne wele fajirida fɛ ne yɛrɛ tun commencera ka énerver ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ wele nin heure la. A tilala ka n wele tuguni siɲɛ 2nan na o ye jɔn ka ta ka lajɛ mun bɛ yen. A ko ko kisɛci bɛ senna Kati. N ko kisɛci sugu jumɛn bɛ yen k'ale ma se ka dɔn. Ko nka ko explosion 2 de kɛra fɔlɔ o kɔfɛ ko kisɛci nana daminɛ depuis o fɔ ne y'a dɔn k'a fɔ terrorisiw de ka mode d'action don. An balimaw o kɔfɛ ni balimakɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Ben le Cerveau ye Kati. O fana ye kunnafoni sɛmɛntiya k'a fɔ ko muguci bɛ senna nka ale yɛrɛ ma dɔn tigitigi fɔlɔ muguci bɛ fɛn min nɔfɛ. An balimaw fo kana a ko jɛya maaw ma k'a fɔ an ka jamana sɔrɔsiw o ni terrorisiw olu de karilen bɛ ɲɔgɔn na. An balimaw u ye Kati kan gosi mali sɔrɔsi kelen o ni tora la 6 o joginna ka sababu kɛ u ye mobili bɔmbu de kɛ ka mobili fa ka funu ka ɲɛsin kama ka pɛrɛn. O ye pɛrɛnni min kɛ o de ye sɔrɔsi kelen faga ani ka tɔ ninnu jogi nka kan résistera ka se ka terroriste
wolonfla bɔnɛ u ni na sur le coup. Bidonya ina bilan alourdi la ka kɛ maa 13 terroriste minnu y'a ta kɛ olu de taara lahara. Terroriste 8 kunu o de tun minɛna nka surɔ dɔw minɛna bi dɔw minɛna tuguni Kati ani Bamakɔ. Segu mara kɔnɔ fana terroriste dɔw olu minɛna an da bɛna se a yɔrɔ ma. An balimaw, lakana sabatibaw u taara cité administrative la ka taa mɔmɔni kɛ yen ani jamana yɔrɔ stratégique caman yaasa duti bɛ se ka bɔ u la cogo min u bɛ se k'a dɔn u ka kan ka min kɛ exactement. An balimaw, Mali sɔrɔsiw ni action terroriste kɔfɛ n'a kɛra Kati kan na direction du matériel et des hydrocarbures Mali sɔrɔsiw ka minɛnw ani taji ko bɛ jalatigɛ soba min na o yɔrɔ la ni o gunnen filɛ nin ye Asimi Goïta yɛrɛ ka so la Kati ye. O Kati kelen ni Mali ministre de la défense Sadio Kamara n'ale fana si yɔrɔ do ale fana bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na malgré tout terroriste u nana ngɔlɛ gosi o kɔnɔna la. Kuma cayara jamana den dɔw olu dabali banna ko nin bɛ se ka kɛ cogo di terroriste bɛ se ka na gosili kɛ fo Kati cogo min. Kati kan min ni o lakananen don ni Mali yɔrɔ bɛɛ ye président fo ale jabala la o bɛ se ka kɛ kɛcogoya jumɛnw na k'olu ma se ka nin faamuya cogo si de la. Fɔbajugu dɔw olu wulila ko an y'a fɔ ko Mali armée ko foyi tɛ yen se t'u ye l'armée monte en puissance jamanadenw nɛgɛnni kuma don diɲɛ kuma t'a la a dalilu filɛ nin ye foyi tɛ sen na terroriste ye sebaaya sɔrɔ an y'o kumaw fana mɛn. France 24 ani RFI an y'an tuloma da olu fana bɛna mun fɔ. France 24 y'a yira k'a fɔ ko nin ko in ko coup d'état ko terroriste attaque dama tɛ ko coup d'état ko fana tentative dɔ b'a kɔfɛ. An balimaw, o média kelenw de ye Asimi Goïta photo dilan a jɔlen bɛ kogo la ja tigɛlen bɛ a yɛrɛ photo ɲɛ ko coup d'état kɛla filɛ nin ye. O maa kelenw ni attaque olu de ye tentative de coup d'état ko kuma supposition bɔ a kɔnɔ. O kɔrɔ olu b'a dɔn maa minnu nana nin attaque kɛ. Attaque kɛkun tun ye min ye olu ka kan k'a dɔn exactement. An balimaw, o yɔrɔ to yen. An bɛ don sisan nin ye lahala min ni o kɛra n'o ye événement ye. Maintenant an bɛ don événement in ale analyse kɔnɔ pour que jamanadenw bɛ se k'u ta n'u bila dɔn. D'abord nin attaque sugu anw ka faamu na anw tɛ stratégie ye armement ko ni défense ni sécurité ko la. Anw bɛ kuma en tant que journaliste. Anw bɛ min fɔ o ye anw ka faamu ye. Anw ka faamu bɛ dan an ka kodɔn faamu na wa bɛɛ n'i ka tiɲɛ don. An bɛ min fɔ n'a kɛra i fɛla ye alhamdulilayi a fara i boloda la. N'a min ma kɛ i fɛla ye o to yen min ye i fɛla ye baara kɛ ni o ye. Ka sababuya kɛ anw sigilen bɛ kuma min na yan kuranɛ kolo tɛ anw ka hakilina anw bɛ k'o de fɔ nin kɛnɛ kan. An balimaw, anw ka jateminɛ na nin attaque sugu fɛn min bɛ ka a nɔgɔya la o dɔ bɛ sɔn ka kɛ min ye kan yɛrɛ position kan emplacement. Anw ka kan ninnu a tila bɛɛ bɛ goudronda de la. Kati kan in a bɛ dugu de kɔnɔ. Tɛmɛsiraw bɛ yen mɔgɔw bɛ tɛmɛ sira min fɛ kan masuruna na. Et donc mobili bɛ se k'i to goudron ka vitesse la ka sira fara dɔrɔn a bɛna bombe exploser. Mobili bɛ bila ɲɛfɛ pourquoi? Mobili in bombe min b'a kɔnɔ n'a pɛrɛnna mɔgɔ minnu bɛ da la kɔlɔsili la a b'olu déstabiliser a mankan a bɛ sɔrɔsi tɔw ja wuli u bɛ désorganiser u bɛ sɔrɔ ka rafale daminɛ ni marifa ye sisan ka ɲɛsin u ma. Douansan attaque min kɛra o kan na o kan in fana n'o ye armée ka PC ye o fana bɛ goudronda de la. I bɛ se k'i to boli la goudronda la mobili la vitesse la dɔrɔn il suffit seulement i ka jigin k'i ɲɛsin kan ma. Mɔgɔ minnu bɛ mobili kɔnɔ ale b'a dɔn k'ale sara ka ban ale tɛna baloli kama ale b'a dɔn ale salen don ka ban parce que ale ni dilen don ka ban a bɛna dɔrɔn bombe ka pɛrɛn ni ale ye ani sɔrɔsiw ka sa.
Et donc mɔgɔ min jɛlen b'a nin kɔ k'an bɛ gudɔrɔnda la bɔnbu kɛlen bɛ ka mɔbili fa a kunna ani vitesse bɛ ka na hali n'i ye marifa ci mɔbili la mɔbili bɛ don bɔnbu bɛ pɛrɛn anw ka jateminɛ na wagati de sera nin kan ninnu dɔw u ka yɔrɔ janya gudɔrɔnda ani mɔgɔw tɛmɛsira la n'a y'a sɔrɔ distance dɔ bɛ kan ni gudɔrɔn cɛ 100 mètres ɲɔgɔn na 200 mètres ɲɔgɔn na mobili mana sira fara ka jigin ka bɔ gudɔrɔn sanfɛ k'a kunda kan kan sentinelle ɲɛ b'a natɔ la ni armée mobili tɛ u b'a dɔn n'u ye kangari da ye n'a ma dan sira la solution b'u bolo ka se ka neutraliser ka sɔrɔ a ma se kan ma Kati fana c'est pareil soit mɔgɔ minnu ni olu ka habitation bɛ a yɔrɔ la k'u expulser pour cause d'utilité publique ka mɔgɔw yɔrɔ janya a zone na soit ka kan délocaliser ka taa n'a ye yɔrɔ la ka a emplacement kɛ de sorte que a bɛ se ka norme respecter cogo min norme min ni o bɛ kan emplacement ko kibaruya la diɲɛ kɔnɔ sinon anw ka kan ninnu u attaqueli ka nɔgɔn sababu min na a sababu dɔ de filɛ nin ye parce que a bɛ adamadenw tɛmɛ siraw ni fɛnw na an balimaw o kɔfɛ segu an y'a ye k'a fɔ u ye terroriste dɔ minɛ bi walima siga kɛra mɔgɔ dɔ la ko terroriste don a tigi nana yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ il a fallu que protection civile mɔgɔw ka wele pour que kana labɔ kɔlɔn kɔnɔ o senfɛ u bɛ ka a tigi filmer protection civile mɔgɔw bɛ k'a mafiɲɛya ka jɔ ka ji bɔn kan ani u bɛ kuma caman na quand j'ai vu la vidéo ngo apparemment u bɛ ka fɛn min kɛ u t'a dɔn kɔlɔlɔ min bɛ nin fɛn na an balimaw anw ka jamana kɔnɔ hali bi terrorisiya ye fɛn min ye a ma faamuya jamanaden fɛ u t'a dɔn fɛn façon min don hali bi stratégie dun ko ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ la e b'i yɛrɛ dɔn i ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la i b'o dɔn i ka gagneli chance ye 100% de i b'i yɛrɛ dɔn kɔrɔ de i b'i yɛrɛ se dɔn i b'i yɛrɛ se dan dɔn i ni min bɛ kɛlɛ la i b'o se dɔn i b'a se dan dɔn n'i y'o ɲɛ dɔn i ka gagneli o kɛlɛ la o ye 100% de nka ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ la e bɛ i yɛrɛ dɔn nka i t'o tigi dɔn i ka gagneli chance ye 50% de i ka perduli fana risque o ye 50% de nka ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na e ti i yɛrɛ se ni i dan dɔn e t'o tigi se ni a dan dɔn e ka échec o risque ye 100% de gagner cogo ti e la an balimaw protection civile maw u ye fɛn min kɛ fɛnjuguba don ka da mun kan ni mɔgɔ ninnu ka mentalité la n'o ye terroriste ye maa o maa ye an attaqué an bɛ tigi attaqué et donc la protection civile n'est pas qualifiée pour lutter contre le terrorisme u ka kanw ni fɛnw fana da la i bɛ tɛmɛ i tɛ marifa ye maa si bolo le fait que u yera ni terroriste ye u bɛ k'a maltraiter ni tiɲɛ don ko terroriste don n'u ma farati u bɛ sɔn ka kɛ cible ye il y aura des actions de représailles faites attention voilà pourquoi anw bolo protection civile mɔgɔw ka kan da la il est temps arme ka d'u ma parce que u ni sɔrɔsiw bɛɛ de formation commune de base que 3 mois ils doivent être armés compte tenu de la situation particulière du pays. Deuxièmement, en balimaw an ye kati population ye u bɔra ka sigama mɔgɔw minɛ ka di armée ma c'est une très bonne chose quand on a vu an bɛ kati population fo o baara la kosɛbɛ nka anw bolo a kɛcogo jɛra u tun ma kan ka filmer k'a yira n bɛ segin a kan terroriste ninnu fɛn façon minnu don aw kana ɲinɛ ma façon minnu don
hakilina min b'o la a n'u ka kɛlɛkɛcogo ye min ye a kana ɲinɛ fɛn o fɛn bɛ senna dugu kɔnɔ u b'a bɛɛ kalama kuma fɛn o fɛn bɛ fɔ sigidaw ni fɛnw na u b'a bɛɛ kalama parce que u ka complice min bɛ Bamako Ala de b'a da dɔn an balimaw pour que ka population décourager ni fɛn façon na u bɛ population de kɛ cible ye kulonkɛ kuma tɛ dɛ attention an ye vocal dɔ mankan mɛn sur les réseaux kumakan minnu don mɔgɔw k'u hakili sigi nga mɔgɔw ka n'u ka menaces kɛ kulonkɛ ye nin sugu population k'a sen bɔ jamana fanga y'a fɔ ko population bɛ se ka jamana fanga dɛmɛ cogo min o ye k'aw k'u dɛmɛ ni kibaruya ɲuman ye nga aw y'u minɛ ka a kɛ video ye ka a yira farati dɔ da n'aw faratira u laban u b'a fɔ k'u bɛ population civile kɛ cible ye a sugu ninnu bɛ na nin na cogo de la faites extrêmement attention ni kɛlɛ in a janfan ka bon a ye sɔrɔsiw to yen u k'u ka sɔrɔsiya baara kɛ hali n'a ye min minɛ aw tɛgɛ la a ye finitigiw wele k'a d'u ma wali aw yɛrɛ ka taa n'a ye ka taa di finitigiw ma aw kana filmer ka aw yɛrɛ yira encore une fois farati b'a la an bɛ dans au niveau la an balimaw minnu fana bɛ ka video kɛ mɔgɔ minnu ni sigana mɔgɔ minnu minɛna ka video kɛ k'a bila u taala ka jamana sɔrɔsiw dɛmɛ baara la dɛ au contraire u bɛ ka baara tɔ de gɛlɛya i bɛ maa min minɛ ale kelen tɛ réseau de don minnu donnen bɛ Bamako tiɲɛni kama e ye kelen minɛ i y'o photo ta wali k'o video ta k'a publier sur les réseaux sociaux o ni mɔgɔ tɔ minnu o n'u tɔɲɔgɔn ni fɛn minnu bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn ladɔnniya ko karisa minɛna o tɔw bɛ sɔrɔ bilen u bɛ tunu de dɔw minɛna par exemple u bɛ k'a ɲininka a b'a la k'a ni muso dɔ don ko muso bɛ Kalabankɔrɔ o muso ani walima mɔgɔ min bɛ réseau kan u bɛ whatsapp la u b'an cɛ la dugu kɔnɔ un coup u bɛ ɲɔgɔn informer ko karisa minɛna u bɛ ligne bɛɛ tigɛ un coup u n'o tigi cɛ o ko tɔ bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo di bilen o y'aw kɛlen ye ka baara tiɲɛ enquête kɛbagaw ani lakana sabatibaw ma o ko tɔ bɛ ɲɛ sɔrɔ cogo di ninnu dun dugu kɔnɔna la menace de don jamana ma an balimaw a tun ka kan an ka nin yɔrɔ perepelatigɛ di population ma kuma filanan ye min ye ni aw kana ɲinɛ o kɔ cogo si de la an balimaw o ye k'a fɔ nin ko in balinako tɛ mɔgɔ tun ka kan ka sigi ni a action ye ka sababu kɛ mun ye don min terrorisiw ye Sévaré kan Bafo kan ani ɲɔnɔn kan attaqué ɲɔgɔn fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka baara don wa ko u y'u ka mɔgɔw bila ka don Bamako Mali région bɛɛ ani Mali duguba bɛɛ kɔnɔna la ko an k'an sigi a kan ko a daminɛtɔ de filɛ nin ye ni mɔgɔ ninnu dun u bɛ fɛn o fɛn fɔ ko an bɛna nin kɛ i sigi a kan k'a fɔ ko u b'a kɛ u bɛna kɛ don jumɛn o de dɔnnen tɛ ani u bɛna kɛ yɔrɔ kelen jumɛn o de dɔnnen tɛ mais n'u ko ko an bɛ nin kɛ i sigi a kan u b'a kɛ an balimaw baasi tɛ mɔgɔ minnu ni olu bɛ ka nin fɛn kɛ ni attaque minnu n'a bɛ ka tugu ɲɔgɔn na n'i y'a ye a bɛ kɛ i n'a fɔ k'u ye dugu u ye Mali yɛrɛ u ye Mali ko ban quoi u nana Kolokani u sera ka mɔgɔ 2 de faga ka sababu kɛ yɛrɛfasiw bɛ don mobili de kɔnɔ ka taa bombe pɛrɛn kan kɔnɔ u sera ka maa 2 de faga Kolokani kan Segu kan u ma se ka maa si sɔrɔ Koro u ma se ka tiɲɛni kɛ Sévaré u ma se ka tiɲɛni kelen kɛ o fana kɔnɔna la u sera ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na jeudi o ye Kolokani kan ye n'u ye mɔgɔ 2 bɔnɛ u ni na u sera ka tiɲɛni kɛ ani Duwansan u ye sɔrɔsi kelen fa a banna
nka o mankutu ani jawuli a kɛra i n'a fɔ terroriste ye maliko de ban. Terrorisme action ninnu a laɲini ye nin ye ka jamana yɔrɔ caman gosi ɲɔgɔn fɛ. C'est pour que mɔgɔw k'u tɔgɔ fɔ. Mɔgɔw ja ka wuli a bɛ k'i ɲɛna ko capacité min b'u la tiɲɛni na kabako dan de don u ye maliko ban pewu. Mɔgɔw hakili de wuli. K'a sɔrɔ n'i taara lajɛ mun ni mun de kɛra i b'a ye putɛrɛ. Kolokani mɔgɔ 2 de sara o la an bɛ dugawu kɛ u ye Ala ka yafa u ma. Ali mɔgɔ 1 saya a ka ca. Duwansanta maa 1. Sinon Sevare a ma se ka tiɲɛni kɛ. Segu ma se ka tiɲɛni kɛ. Yɔrɔ tɔ ninnu bɛɛ a yɔrɔ 6 tɔ bɛɛ u ma se ka yɔrɔ si tiɲɛni kɛ a si la. Yɔrɔ 6 min atakɛra tiɲɛni sera ka kɛ yɔrɔ 2 dɔrɔn de la. Kati u sera ka tiɲɛni min kɛ o ye ka surasi 6 blessé ani ka 1 ka olu bɔnɛ u ni na. Nka terroriste ka mɔgɔ joli sara u ka maa 13 di min tora Kati kan kɔnɔna na. U ka mɔgɔ hakɛ min minɛna o kɔfɛ o fana bɛ kan kɔnɔna de la ka taga. Halisa sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na an balimaw. I bɛ mun faamu nin kɔnɔna la. Waleya min kɛra a kɛra échec u bolo. Mais le fait que u sera ka mugu ci Kati kan na, u sera ka na ni mobili ye bombe ye ka exploser Kati kan na, o de ye wɔyɔ ye, o de ye parce que le symbole est très fort. Message de do u ye symbole dɔ de ɲini ka dankari o symbole la pour que diɲɛ k'u tɔgɔ fɔ mɔgɔw dabali ka ban mɔgɔw ja ka wuli k'a fɔ k'u ye koba kɛ. C'est une action de communication de la part des terroristes. K'a fɔ Mali ye choix min kɛ fanga min bɛ Mali kɔnɔ bi u tanunen bɛ min na o ye k'u ye jamana lakanako k'u sera ka baara kɛ o sira kan. Ko an ye minɛnw sɔrɔ an ye radaru sɔrɔ risiw bɛ an ka jamana kɔnɔ alhamdulillah. Et que dadigi bɛ ka kɛ terroristew la. Fanga bɛ a yɛrɛ lafasa ni kumakan minnu ye diɲɛ kɔnɔ k'a disi gosi n'o ye o ye nin kumakan de ye. Alors pour que ka o kumakan nkalontigiya ka jamanadenw jigi tigɛ u ka armée la ka jamanadenw ka danaya bɔn armée la ani fanga in na k'a fɔ fanga in bɛna se ka ko dilan il faut que an ka a organiser cogo la yaasa an bɛ se ka Kati kan attaquer min bɛna diɲɛ bɛɛ dabali ban. Voilà pourquoi Kati kan visera ka attaquer. Et donc c'est une façon de dire an bɛ se ka tiɲɛni kɛ Mali yɔrɔ min y'an ja waati min y'an ja hali Mali yɔrɔ min bɛ yen ni o lakananen bɛ ka tɛmɛ Mali fan bɛɛ kan an bɛ se ka dankari yen na. An balimaw mɔgɔ caman bɛna kule bɔ ko l'armée monte en puissance ko a kɛra nkalon kuma ye anw kan tɛ ziirinda kuma ni fɛn ma an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye anw kan b'o yɔrɔ de ma. Olu ko o kuma ko radaru bɛ min l'armée monte en puissance ko yɔrɔ bɛ min l'armée monte en puissance o phrase yɛrɛ ye IBK ka phrase de ye. Armée montée en puissance au daminɛna grâce à Ibrahim Boubacar Keïta. Ale de y'a simi formé k'a ka bataillon formé ka forçat formé minɛn minnu filɛ nin ye ani avion minnu filɛ nin ye a tila bɛɛ ye IBK ka acquisition ye. Transition min bɛ yen bi o fana ye baaraba caman fara a kan k'o fana ka kan ka reconnu. An balimaw et donc dɔw ɲɛna n ye minɛn san o kɔrɔ ye ko terroriste tɛ se ka attaque kɛ jamana kɔnɔ bilen. N'u ye attaque kɛ an bɛ jamana lagosi. Faites attention. Terroriste ka action laɲini dɔ ye ka jamanadenw yɛrɛ dama kunkari ɲɔgɔn na. Ka sababuya kɛ u bɛ attaque min kɛ a bɛ se ka na ni amalgame ye. N'o ye jamanaden dɔw bɛ sɔn ka miiri ko ko karisalakaw de don. Ka sababuya kɛ mɔgɔ minnu b'a attaque sugu kɛ a dɔnnen bɛ mɔgɔ façon minnu don. N'aw ma farati u bɛ aw yɛrɛ dama kunkari ɲɔgɔn na. A laɲini dɔ ye ka jamanaden dusu kasi ka bila fanga la. Ni jamanadenw dusu kasira ka bila fanga la fanga bɛ affaibli. Jagoya u bɛ kɛlɛ min na ka ɲɛsin terrorisme ma u bɛ segin u kɔ fanga kana dafiri. C'est ça la situation. Voilà pourquoi ni attaque kɛra tubabu jamanaw la i b'a ye u ka président kura
kɔrɔlen, opposition, majorité, société civile, diinɛmɔgɔ, chrétien, silamɛ, bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan an'u ka médiaw. Kumakan min bɛ yen, kumakan kelen pewu, l'unité nationale, kelenya. Parce que terrorisme attaque laɲini ye ka jamanadenw ka kelenya de tiɲɛ fɔlɔ, ka aw yɛrɛ dama dusu kasi ka aw bila ɲɔgɔn na. Faites extrêmement attention à cela aussi. En balimaw. Et donc, minnu b'a la, ko donc ko ni attaque in sera ka kɛ kati ko dɛsɛ don, fugariya don, an b'u ɲininka u tɛ diɲɛ kalama de wa? Ou bien ni juguya kuma de don wa? N tɛ faso fɛ kuma de don wa? Ou bien de quoi il s'agit exactement? Moi, je n'ai rien compris. Francis jamana kan, attaque saba de kɛra minti damadɔ kɔnɔ ka tugu ɲɔgɔn na en 2015. A daminɛna Francis président yɛrɛ sen kɔrɔ k'a to balontan kɛnɛ kan stade la Francis ye. A don maa min bɛ fanga la o ye François Hollande ye. Ka na Bataclan na a don kelen maa min fagara a ka ca maa 100 ye Francis jamana kɔnɔna la. O kɛra 2015 an kɔrɔ yan. Radar tɛ o jamana kan dɛ. Olu ka armée fagomanciw don i bɛ sɔrɔ. An balimaw o to yen. États-Unis, World Trade Center, Tour 2, Ben Laden ka mɔgɔw taara gosi ka ben. Don min radar kun tɛ États-Unis i bɛ sɔrɔ dɛ. Maa 3,000 ani kɔ o de taara lahara o attaque senfɛ. États-Unis. An balimaw. O ka bɔ yen. Diɲɛ yɔrɔ min lakananen bɛ ni diɲɛ fan bɛɛ ye, o yɔrɔ jumɛn ye? Pentagone. Américains ka sɔrɔsiya ɲɛmaayasoba. La première puissance mondiale. Terroristes ka avion ka bombe kɛ ka sɔsɔ nka a nana jigin ye ka pɛrɛn. Sani mɔgɔ dabali ka ban ko ninnu ye nin kɛ cogo di? Ou bien k'i bɛ jalakili kɛ, dis-toi mun de bɛ ninnu kɔfɛ? Bamananw ko sani ka kaba fɛnba fofo nɔ na, fɛn min y'a fofo i kan k'a ɲini ka kabaw de la fɔlɔ. Se jumɛn bɛ ninnu permet ka se ka nin attaque sugu kɛ? Hakilima b'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ, complicité de don. Janfanw de bɛ ninnu kɔfɛ. U kɛlɛbagaw biyɛnkala ɲinina sen dalen bɛ biyɛnkala kan a bɛ ye wa? Au-delà de ça, mɔgɔ minnu ni pour que ka segin ka na Mali kɔnɔ, mɔgɔ minnu ni olu ye nin attaque kɛ Kati, u tɛna Kati bi ka attaque kɛ bi o. U bɛ Jabala de ɲini. A mɔgɔ dɔw tun bɛ Bamako, u bɛ du dɔw de kɔnɔ yen. A mɔgɔ dɔw tun jiginna Kati. O b'a sɔrɔ u ye kan position bɛɛ lajɛ ka ban déjà. Mɔgɔ tɛ marifa ta k'i ɲɛsin sɔrɔsikan ma abada k'a sɔrɔ kibaruya t'i bolo sɔrɔsikan cogoya kan. U bɛ nin bɛɛ ɲɛ dɔn. N'an ye attaque kɛ an bɛ segin sira jumɛn fɛ? O b'a sɔrɔ u tilala nin jate bɛɛ la. C'est pourquoi u t'a attaque kɛ journée na, u b'a kɛ fajiridaw de fɛ. U bɛ se k'u retirer cogo min facilement. Nin bɛɛ de jate bɛ minɛ avant de ka passer acte la. Donc, ni mɔgɔ ninnu i b'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen u nana ka bɔ nord la wali u nana ka bɔ Mopti ka jigin Bamako ani Kati ka min kɛ a bɛ dɔgɔkun kelen 2, 3 fo ka kalo kelen bɔ u bɛ nin baara bɛɛ jateminɛ na. O mɔgɔ minnu fana bɛ na u ni marifa tɛ na. U tɛgɛlankolon bɛ na i n'a fɔ jamanaden gansan bɛ na cogo min. U bɛna marifa sɔrɔ u ɲɛ yan de. Kosɛbɛ. U bɛna marifa sɔrɔ u ɲɛ yan de. An balimaw, kɛlɛ min filɛ nin nord la ni o rébellion ye, san'a ka wuli, réunion dɔw de kɛra Bamako yan fɔlɔ. Il était question ko ka mouvement armé dɔ créer. Ka sababu kɛ ko Touaregiw ka groupe d'autodéfense dɔ bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn Douentza mara kɔnɔna la.
a rayon kɛra yan ɲɛmɔgɔ dama min tun b'a kɛnɛ kan c'est pas petit n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ bi mais jamana faamaw b'a dɔn bɛ ka min fɔ a rayon rapport bɛ yen maa o maa ye kuma min fɔ a rayon kɛnɛ kan tajuru sara dɔw tun bɛ a ko kɔnɔna la duguw ni ɲɔgɔn cɛ Mopti mara kɔnɔ an balimaw financement kan ka kɛ cogo di ko bere bɛ maa o maa bolo kɔrɔ bagan bɛ maa o maa bolo o ka kan ka 30,000 contribution di comme financement ka mouvement mɔgɔw recruter k'u former kɛlɛ la. Voilà le départ de cette action. Adam Mena ni Damne Chola, a rayon kera, Bamako yan hôtel de la, maintenant à hôtel Torofo. Moro tumbo kene kan niya do Torofo, akabo haklima. Mali autorité uba kalama. Ambalmo. Fitne fin flen nord ni centre la, abbe sababu sigile me Bamako yan. Abbe sans exception. Jamana tibagaw a bɛɛ sigiyɔrɔ ye Bamako in yan a bɛɛ a walejugu bɛɛ a cerveau bɛɛ sigilen bɛ Bamako yan sans exception an balimaw o kama anw tɛ jamana lakanabagaw dege u ka baara la ka sababu kɛ u ka baara ye fɛn min ye anw yɛrɛ o dɔnniya tɛ anw na nka an bɛ min f'u ye u ka Bamako garabali bɛɛ surveiller o kɔrɔ tɛ ko garabali kɔnɔmɔgɔw ye maajuguw ye o kɔrɔ tɛ ko karisa ni karisa don n ko Bamako garabali bɛɛ ka kan ka surveiller a bɛɛ surveillance ka kan ka boli a bɛɛ kan comme a ka kan ka boli yɔrɔ tɔw kan cogo min. An bɛ waati min na ko sisan jɔn ma kan ka kɛ foyi la jɔn ma kan ka kɛ sababu foyi la. La vigilance doit être de mise. Jamana lakanabaw bɛ u se la u bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la. Dernier point sani n ka bɔ nin sujet kɔnɔ an balimaw o bɛ adressé kunnafonidilaw la kunnafonidila minnu b'a publier ko ni sigida in na terroriste dɔ minɛna grâce à la dénonciation de la population ay sabali dɛ a bɛna u ka u nin de exposé sisan nin yɔrɔ précision a tɛ fɔ tiɲɛni dan de don karisa minɛna renseignement mɔgɔw u ye kibaruyaw ta ka taa bɔ a tigiw kan ça se comprend. Pas la peine qu'à préciser que la population de Kibaria fort. Donc ça veut dire que il veut qu'à faire terroriste ou yeko karsa de yao kofo. Ou dumi baramike ou kofo braula ikaran kabo kalama. Il a vidéo d'oye. Ni kelen ali sambe sega kan kelen normante que la dignité mo ka nyini ka don mu fin façon de folo. Ça nous ka agir. Et également gouvernement ou comment ka fɛrɛ bɛɛ sigi sen kan d'abord pour que ka jamana journaliste ta san o san journaliste 100 k'u former u ka dɔn terrorisme ye mun ye terroriste ka action nu laɲini ye pour que médiaw de k'u tɔgɔ fɔ communication jumɛn de ka kan ka kɛ a contexte kɔnɔna la pour que ka kunnafonidilaw kalan o la Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ kunnafoni di à niveau ti bɛɛ la bɛɛ ma kalan ka se yɔrɔ jan donc ce qui fait que niveau tɛ yen kuma tɛ ka sa se nin yɔrɔ ninnu ma il faut que gouvernement ka y investi san o san former 100 à 200 journalistes u k'a dɔn kɛlɛ in ye kɛlɛ façon jumɛn ye communication sugu jumɛn de ka kan ka kɛ autour n'i ye tubabu médiaw ta k'u lajɛ fɛn o fɛn b'u ka jamana concerné a médiaw bɛɛ ka kuma a bɛɛ ye kelen ye a titriw bɛɛ ye titri nacogo kelen ye wa u bɛ information traité anglais min na a bɛɛ ye kelen ye i b'a faamuya k'a fɔ action in coordonné bɛ quelque part kunfɛ kuma tɛ mun na parce que média yɛrɛ y'a dama terrorisme de fɔlɔ ka jamanadenw hakili wuli ka baara kɛ baara min bɛ barika don
terroriste ka koto la ala ka nga jamana kisi ala ka sebaya di lakana bo ma me boni sija ko ambalmo ambe do Dr Choguel Kokala Maïga Faye, le premier ministre illégal et illégitime de la transition. Ambalmo nya fowe tomi dunu te bla bala te bla dombali vido jamana ni fɛrɛ ma sigi sen kan Choguel bɛ jamana in a bɛ taa jamana in a b'a halaki ka t'i sigi a ka foro la ka sababu kɛ finalement Choguel mago bɛ dɛmɛ de la k'a ɲini a fɛ ala jati kama a tɛ se a ka gɛn dɛ Mali kanu kama a k'a kɛ ala jati kama a ka taa ka bɔ fanga in na. Mali dans une situation où tu as l'impression que le gouvernement n'existe pas. Personne ne sent l'existence du gouvernement. Personne. Tu as l'impression que Fembe Doledo, kak. Parce que Choguel Tununa. Il t'a fait dont il est au gland tourdi. Marchi, Mangan, à bas la France, à bas la CDO. Bamako gouverneur ko dokera wara me do marché la ayake ala kama agato di fantoma o kalafia dokera da depuis marché ni meeting jora Choguel tununa aka gouvernement mangutu tununa pew halima ta donc gouvernement bi exister Mali kono ala ka galera da ou bien une belle politique wara bubolo kwa sinika candidature hali ni président ni jamana de votera démocratiquement avec moi la meko sobada président ni jamana de votera démocratiquement na deuxième mandat wakati sera journaliste ou ba ɲininga ka dɛsɛ est-ce que bɛna kɛ candidat ye jamais a t'a fɔ k'a bɛ kɛ candidat abada a b'a fɔ tout le temps an bɛna ye ni ala ye min latigɛ o ye deuxième mandat ye comment tɛ président min a ma sigi vote la charte de transition min bɛ yen o charte de transition tɛ yamaruya di a ka kɛ candidat ye wa politique mɔgɔw bɛ mankan na a ka candidature ko la o wagati premier ministre a n'a ka bɔlɔnfɔlaw olu bɛ bɔlɔn kɔnɔ ko Assimi ye candidat ye élection yɛrɛ min kan ka kɛ o ye 2024 ye san 2 k'u bɛna jama mobiliser o candidature ko la élection min dugu ma jɛ a kalo ma jɔ a san ma jɔ. Comment est-ce qu'il faut que nous ne parlons pas quoi Assimi est candidat? Assimi est d'abord un candidat pour comment on marche follow. Mon beau au projet qu'on fait. Est-ce que m'a fait que diamant chouka qui fanga de kanka au choro dingue qu'on voit? M'a fait que transition to déroulement de Gelaya à Boloa. De quoi il s'agit? Ou le me fait que diamant mobilisé ni Assimi Toy. Ka sɔrɔ ko jama kɛ bamuru ye k'a da fanga kan na yaasa an ka to nɔ na o baara de bɛ sen na wa anw b'an yɛrɛ ɲininka nin kɔrɔfɔ damadɔ de la an balimaw baasi tɛ anw bɛ Assimi yɛrɛ de jalaki ka da mun kan e de ko je suis jeune autant que vous si j'échoue c'est la jeunesse qui aura échoué ko e denmisɛnnin de jamana denmisɛnw k'i dɛmɛ n'u sigi k'e lajɛ ni e dɛsɛra o kɔrɔ jamana denmisɛnw de dɛsɛra i y'o kuma fɔ i ma fanga kalifa denmisɛnw na i ma jamana denmisɛnw jɔyɔrɔ yiriw la fo ka taa CTN moteur ta k'a sigi jamana na ko premier ministre k'o ka taa ni jamana ye aw ni ala cɛ jamana bɛ taa yɔrɔ la doni min bɛ jamana kan
o doni n'a ta bɛɛ conteneur min sogololen bɛ doni na kulu min tan bɛ doni na k'a da jamana kunna i bɛ taa CTN moteur de ta k'a sigi jamana na ko jamana n'o de ka kan ko jamana ka bɔ nɔgɔ la k'o de bɛna transition marcher ah Allah ça gɛlɛyara vraiment c'est compliqué an balimaw docteur Choguel Maïga a ye kuma dɔ fɔ a taara M5 jagoya wele M5 yɛrɛ min tɛ yen ko comité stratégique 99% bɛɛ ko k'u t'i fɛ maa damadɔ wele ko M5 comité stratégique ko a bɛna kuma olu ye ko jamana a bɛ nin taa cogo la a y'i to la min b'a kɔnɔ ŋaniya min b'a la Choguel ye min fɔ o kɛnɛ kan Moussa Diamtene Choguel ka kɔrɔfɔ di yan. Du 14 janvier, c'est la même tendance qui doit être maintenue jusqu'aux élections, pour que les différentes élections qui viennent, les municipales, les législatives, les présidentielles, soient gagnées par les forces du changement. C'est en ce moment que... Moussa Diamtene, c'est qui comment il a trouvé. Du 14 janvier, c'est la même tendance qui doit être maintenue jusqu'aux élections, pour que les différentes élections qui viennent, les municipales, les législatives, les présidentielles, soient gagnées par les forces du changement. Soit gagné par les forces du changement. Soit gagné par les forces du changement. Ambalmao, Aïnek Mohamed. Choguel est tentative mais quelle loi électorale là, n'a comme Maliko ban. Ni CNT moro jora jamana jigi koro. A flek na no projet itoya wore la. Ou ba fait la manifestation min ke ana fait moro manifestation interdit là. En balmao. Mba kalama fana a nɔfɛ mɔgɔ dɔw u bɛ ɲɔgɔn ye ni wulikajɔ la k'u ka objectif ye CNTD. U bɛ ka pétition labɛn contre le CNT ko Malick Diaw de bɛ Faransi bolo ani CEDEAO bɛ ɲɔgɔn bolo ni kuma bɛɛ b'u da. O kuma ye mun ye sɔrɔsi minnu bɛ yen u b'a fɛ k'olu kun kari ɲɔgɔn na sisan. An balimaw. CNT an b'u fo u ye jigiya min ta jamana ye guerre civile min ni Choguel ye a labɛn k'a bɛna an faso ci n'a ye ka se k'an ka jamana kisi a guerre civile ma. An balimaw o kɔfɛ a ye Choguel ka kuma min a ko CEDEAO kelen ka sanction da Mali kan janvier kalo tile 14 maliden bɛɛ bɔra ka marche ba min kɛ ka fanga dɛmɛ ni diɲɛ bɛɛ kabakoyara ko ka fɛɛrɛ kɛ o wulikajɔ de ka to sen na. O wulikajɔ ka to sen na ka da mun kan ko yaasa kalata minnu bɛ ka na o kalataw mɔgɔ minnu wulila ko ka yɛlɛma kɛ a kan bɛ M5 ma ani sɔrɔsiw la la parce que ni Choguel b'a fɔ les forces du changement a kan bɛ M5 de ma. Est-ce que au kuma kono sɔrɔsiw sen b'a la? C'est ça la question. Donc supposons sɔrɔsiw sen b'a la. Pour que maire sigi min bɛna kɛ olu k'o gagner, député sigi min bɛna kɛ u k'o gagner, président sigi min bɛna kɛ u k'o gagner. Maa min ni premier ministre don, transition premier ministre, minnu ka kan ka kalata kɛ jɛlenya la, minnu ko ko coup d'état de wolola kalata kɛcogo jugu ni namara la ko ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ o la ko coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko jamana in tɛ basigi. Ni y'o faama sigilen ye faso jafilɛso la ORTM ko laɲini ye élection fɛn o fɛn bɛna kɛ k'u k'a bɛɛ gagner. N balimaw nin kuma kɔrɔ ye di jɛlenya tɛna kɛ élection jaabi bɔlen don déjà ka sɔrɔ a ma kɛ. Basi tɛ jɔn y'a fɔ ale ye ko ale bɛna to premier ministeriya la ka se élection ma. Jɔn y'o fɔ ale ye. Ale bɛna élection gagner ni fɛɛrɛ jumɛn ye? Jamanadenw y'a fɔ ale ye don jumɛn ko vote la maire sigi k'u bɛ taa vote olu ye, député sigi k'u bɛ taa vote olu ye, président sigi k'u bɛ taa vote olu ye. O kɔrɔ sonyɛni de bɛ hakilina bɛ Choguel la. Ni élection kɛra dans ce contexte ka Choguel to fanga la
argument do Mali politique mɔgɔw bolo ni kumakan min bɔra da k'a fɔ ko suɲɛni de kɛra maa si tɛ se k'u sɔsɔ ko kalo don. Et donc fitinɛ min wulila n'o taara wolo coup d'état la o fitinɛ sababu wɛrɛ tuguni a y'o dilan k'o bila jamana da la a ma jamana ci wa. An balimaw fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ politikima tulo kan fɔ fanga ɲini ko kuma ka sababuya kɛ bala mankan nu mankan nin bɛɛ ka di nka kɔngɔtɔ tulo bɛ fɛn o fɛn na o ye kolonkala mankan de ye. Adema PACJ minnu bɛ ka fanga dɛmɛ bi u bɔra k'u jɔ ka communiqué kɛ. Adema a appris avec stupéfaction par voie de presse une déclaration officielle du Premier ministre de la Transition, Dr Choguel Kokala Maïga, invitant une partie de la population malienne appelée Force du Changement à se préparer pour gagner les prochaines élections générales en vue d'empêcher le retour des forces du mal. Ambalmo, Watini, armée de Kafaso Dunwele Kwaye Ben Akake Kelingi, Anga Jamana Deme, Dr Choguel, Akemeka Madama do Faranyonga Kol de Faso Denimon et Kol de Ni Faso, Marali Kakan, ou à élection Monomena Keko Abdol Dema. Jamana de Famba Kou, Akeme Kolu Bla Terejuya Minen Kono, Halaki de Karanyesi Luma, Rwanda tirata de guerre civile kama million sabafa. Jamana de Unkanyon Fa, Kanyon Bam, Akerani Ketko de la. Ka jamana de un classe flaye, et donc Atarawolo Kasarala, ou Enyon Fa. Awola Kolomina Rwanda, Amadou Masila. Choguel Flé au Baradila. Ademako ou Dabali Bana. Ou Konofila. Olu bala ka transition deme olu hami malikoi. U bala ka Choguel yetele la kumana. Eko akeme ka malden do wele kol de yelema fangaye. Ou ale nofe mowi. Oko olu ka uli ku jo ka mobiliser. Élection nata yasa uko kutaye. Yasa faso denjugu kana. Élection gagnée, nous et les forces du mal. En Balmao, nous savons forcer la loi électorale votée. Quand une loi électorale n'a qu'une pour que ou élection milla ben bako dikoroni, koubena élection chouin. Ko sente ya article beta kabwa kono akma ma tientriani. Akma mana Johnny. Bachite. Le premier ministre Choguel Kokala Maïga, suite à une telle déclaration malencontreuse, terreau de la division et de conflits pré- et post-électoraux, n'est plus crédible et à cet effet ne saurait être considéré comme interlocuteur idéal pour la suite du processus d'une transition de rassemblement et de paix sociale. Ademako, Premier ministre Choguel Kokala Maïga a ni kuma boilen kofe ada kuma miye kuma chejuwe. Ni kuma yi a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw fara-fara ka u bila ɲɔgɔn kɔniya la ka sababu kɛ ka dɔ kɛ maa ɲuman ye ka dɔ kɛ maa jugu ye jamanadenw na. Nin kuma yi a bɛ se ka kɛ sababu ye ka balaw wuli k'a sɔrɔ élection yɛrɛ ma daminɛ kuma ka kɛ ka se jaabi ma. Nin bɛ se ka kɛ sababu ye élection jaabi bɔlen kɔfɛ sɔsɔli bɛ don a la ka sababu kɛ danaya tɛ se ka da nin élection kan bilen. O hukumu de kɔnɔna la. Choguel tɛ se ka kɛ parti politique kuma ɲɔgɔn ɲuman ye bilen mais kuma kɔfɛ k'a fɔ ko a bɛ to transition kunna ni transition ŋaniya ye jamanadenw ka kɛ kelen ye Choguel tɛna kɛ sababu ye jamanadenw ka kelenya ka sabati a ye maliyɛnw fara ka ban ni transition laɲini ye hɛrɛ ka sabati basigi ka na fitinɛ ka bali Choguel tɛ se k'o ɲɛnabɔ bilen ni kuma kɔfɛ a kelen kɔfɛ ka maliyɛnw fara n'a ka kumakan ye outré par ces propos tendancieux qui risquent de mettre dos à dos les Maliens dans un contexte déjà éprouvant pour notre pays, l'ADEMA PACJ en appelle au président de la transition à jouer pleinement son rôle constitutionnel de garant de l'unité nationale, de la paix et de la cohésion sociale pour permettre l'organisation d'élections démocratiques, libres, inclusives, transparentes et apaisées. ADEMA Co
Choguel ye ni kuma mi fɔ n'o ye ka den gɛrɛfɛ waleya don jamana kɔnɔ a y'olu dusu kasi fo ka s'a dan ma. Kuma min laɲini ye ka malidenw kɔ don ɲɔgɔn ma k'u kɛ ɲɔgɔn jugu ye hukumu kɔnɔ hukumu min ye lajarabi gɛlɛn ye jamana kɔnɔna la. Adema PSJ ko olu t'u ni kuma sara maa wɛrɛ la da. U bɛ nin kuma sara président de transition de la Assimi Goïta a ka jɔ a jɔyɔrɔ la i n'a fɔ jamana constitution bɛ a se d'a ma cogo min. Jamanadenw ka kelenya a garanti ye jamana président de. Jamana ka basigi, jamana kolosumani, jamanadenw tin doni ɲɔgɔn na a garanti président de transition do. Choguel ye malidenw a ye tasuma d'u cɛ ka ban. Assimi ka jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa élection ka kɛ Mali kɔnɔ démocratie hukumu kɔnɔ. Élection min na a labilalen bɛ bɛɛ ye bɛɛ sen donnen b'a la a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ ani basigi kɔnɔ nin si tɛ se ka sabati ka Choguel to yen. O kama Adema demande au Premier ministre, Monsieur Choguel Kokala Maïga, président du mouvement patriotique pour le renouveau MPR, de faire preuve de courage pour démissionner de ses fonctions sans délai, afin de mieux se consacrer exclusivement à la préparation des prochaines élections générales à égalité de chances avec les responsables et militants des autres formations politiques en compétition. Adema ko u b'a ɲini premier ministre fɛ Choguel Kokala Maïga nin kuma kɔfɛ ni parti MPR ɲɛmɔgɔ don a k'a lajɛ ten sa a ka kari a k'a lajɛ a k'a kɛ Ala jati de kama a ka kariya ten sa ka courage ta a ka walan sɛmɛ a ka bɔ an ka fanga la sans délai a nɔ goni fɛ a ka démissionner yaasa a bɛ ka kalata min fɔ k'u ka gagner a ka bɔ jɔyɔrɔ in na a ka taa ko jamanadenw ka danaya da ale kan a ka bɔ jɔyɔrɔ in na ka sababu kɛ parti tɔw fana bɛ ka taa élection de la ka danaya da jamanadenw kan olu tɛ premier ministre ya jɔyɔrɔ la et donc n'a ma ɲɛ ko ale dalen b'a la ko élection in k'u b'a gagner a ka bɔ a jɔyɔrɔ in na n'a ma ɲɛ ko ale dalen b'a la ko jamanadenw bɛ ale kɔ parti tɔw tɛ premier ministre la a ka jigi ka dama kɛɲɛ parti tɔw la bɛɛ ka taa jamanadenw ka danaya da dɔ kan a k'o baara kɛ jamana kɔnɔ Adema PSJ nin ye olu ka communiqué min b'a ɲini k'a fɔ Choguel a ka démissionner an balimaw Adema a ma foyi fɔ wallahi a y'aw daw lamaga ma kuma aw delila k'a ye ko Choguel démissionner na a ka carrière kɔnɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ ka IBK min lagosi k'a kɛ fɛn bɛɛ ye jamana halakira IBK tile aw ye Choguel démissionner ale de tun ye porte-parole ye accord d'Alger n ko ale de tun bɛ taa kuma wari caman na accord d'Alger mankutuli la ale de tun bɛ bɔ ka opposants nɛni ko danbe t'u la IBK ye tile de ye n'a bɔra sanfɛ hali ni IBK bugu kɔrɔ i b'a yɛlɛ IBK ka Faransi taga kɔfɛ ATT clé pareil a tɛ se ka démissionner ni jɔyɔrɔ in tant que u ma yɛlɛ n'a ye kati a tɛ démissionner wallahi a tɛ démissionner an balimaw mɔgɔ bɛ démissionner mɔgɔ min bɛ principe dɔ défendant Choguel bɛ mun principe défend oh là là an balimaw cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques n'o ye EPM Espérance Nouvelle Jigiya Kura ARP MVPM ASMAN CFP ICAP Yelema ADRP CNDR Parti Mali Émergence CVCRT ninnu fana jɛra ka communiqué kɛ ka fɔ k'u ye Choguel ka kuma mɛn Choguel kuma min bɔra da a y'olu jigi kari les cadres demandent la démission immédiate de ces premiers ministres claniques agissant contre l'esprit de la transition. Cadre mɔgɔw ko nin premier ministre min filɛ nin ye ni foyi t'a kunkolo la gɛrɛn ko kɔ a ye o ye a bɛ jamakulu damadɔ de miiriw kɛrɛfɛ ko ninnu de ye malidenw ye tɔw tɛ maliyɛn ye
Quoi qu'a démissionné ka bo en faso bara la ala jati de kama anon woni fe anta fe ka ye faso mara la blé. Akro fo flani. Ni cadre d'échange. Transition hakina e ben kileyan. Ani sabati ni o tseka sabati tant que ni premier ministre façon talembe ka asigi jamana kuna. O kaboy. Mba don hali M5 bisonga communiquer ki a contrôle. Yelema parti yelema Moussa Mara. On a ka kobe olu fana ye fɛngɛ kɛ communiqué kɛ Dr Youssouf Diawara ale ye o bonnɔbila kɛ o ko k'olu fana dabali banna dɛ u y'u to ka Choguel ka kuma dɔw mɛn ORTM na o kuma kelen ninnu sɛbɛnnen bɛ k'a bila primature yɛrɛ ka page Facebook kan min b'a ɲini jamanaden damadɔ fɛ k'u ka labɛn kɛ ko yaasa élection ninnu ka gagner parti yɛlɛma ko ni ye jigilatigɛ da ye min bɛna maliyɛnw kɔ don ɲɔgɔn ma waati la waati min jamanadenw mago bɛ bɛn ni kelenya la yaasa an bɛ se k'an ka jamana dɛmɛ cogo min kungo min b'an da la o ka se ka ɲɛnabɔ hami foyi tɛ premier ministre la waati fo ka fitinɛ don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ parti yɛlɛma ko u b'a ɲini Dr Choguel fɛ k'a fɔ ko fanga ɲini waati bɛna se a kana presse a setɔ don o kuma jamana mago bɛ kɛlɛ min na bi ni o ka kan ka kɛ a k'a jija maliyɛnw ka kɛ kelen ye fɔlɔ a k'a jija maliyɛnw ka se ka bɛnko la sɔrɔ yaasa transition kungo min b'a da la o kungo bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min parti yɛlɛma ko bɛ hakilijigi kɛ premier ministre ye a filɛ nin ye jɔyɔrɔ min na o yɛrɛ jɔyɔrɔ de bɛ a wajibiya ale kan a k'a damakɛɲɛ maliden bɛɛ la a ma kan k'a fɔ k'a bɛ dɔ de k'a ka mɔgɔ ye dɔ ye faso jogow ye u b'a ɲini a ka baara kɛ ni kelenya hakilina ye ni jɛlenya hakilina ye a ka baara kɛ ni dilanni hakilina ye i n'a fɔ président de transition Assimi y'a sira don a kɔrɔ cogo min parti yɛlɛma ko olu bɛ u ka bila la yaasa transition ka se ka kuncɛ hɛrɛ la tiɲɛ kan jɛlenya kan danaya kan wa k'u b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye nin kalikili misɛnnin minnu bɛ sen na u kana sɔn a ka maa si ta dɛ wa malidenw hami ye fɛn min ye bi o ye maliko de min kan ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ nin ye parti yɛlɛma olu ka communiqué ye i b'a ye k'a fɔ parti yɛlɛma u bɛ cadre kɔnɔna la nka n'i y'u ka communiqué kɛlɛ ye a damana communiqué min kɔnɔna la u bɛ Choguel ka kuma déplorer mais u t'a ɲini k'a ka démissionner Mara a un incroyable talent wallahi an balimaw nin ye jihadi min n'a labɛnnen bɛ Choguel ko kala Mayiga fɛ ka ɲɛsin an faso ma a tili kama a kelen ka nafa kama yaasa jamanadenw kɔ bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min u tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ Choguel ala ka sabali d'a ma nka yan'o cɛ an b'a ɲini a fɛ ala jati kama a ka démissionner ka bɔ an faso ka baara la an mago bɛ a tagali de la Musa Jonathan an bɛ bɔ nin kɔnɔ an balimaw an sera an ka sujet laban ma ni o ye Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 49 minnu nana Mali la ni u minɛnen bɛ u bɛɛ bolo la information yi ne de fɔlɔ ye a bila sur les réseaux sociaux n ka page kan ka diɲɛ ladɔnniya diɲɛ bɛɛ ye a information sɔrɔ ne de fɛ an balimaw ne ye kunnafoni in bila minti damadɔ kɔfɛ n filila n ka kunnafoni sɛbɛnni ma mɔgɔw ye n ka kunnafoni ta k'a bamayɛlɛma k'a lakɛlɛ cogo la ne yɛrɛ dabali banna ko ne ko mercenaires de nana k'u tun bɛna Assimi Goïta fa jamana yɛrɛ maa minnu bɛ wele ko intellectuels ko maa kalannenw olu fana bɛ ka ne ka publication ta ka yala n'a ye WhatsApp groupe kɔnɔ ka publier Facebook kan k'an lagosi k'an kɛ nkalontigɛla ye u ɲɛ bɛ sɛbɛnni kɛlen na o n'a ta bɛɛ u bɛ ka nin jugement sugu kɛ sur moi publication in kɔnɔ mercenaire ko kuma t'a la coup d'état ko kuma t'a la Assimi fagali ko kuma t'a la n ye information di n ko aéroport la Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 49 minɛna marifa girinw b'u kunna
o maa 49 na force spéciale maa 31 b'u cɛla n ko mɔgɔw ka to lamɛnni na an bɛ segin ka na n y'a fɔ a suivre ka article kuncɛ n'o ye mɔgɔ kalannen ɲɛ bɛ sɛbɛnni na o ka tila ka taa ne lagosi ko ne ko mercenaires de nana k'u bɛna Assimi kɛlɛ o de la ne y'a fɔ u ye n ko n'i bɛ kunfin jate Mali kɔnɔ a daminɛ doctoratigi la tellement que hɛnni ye o hakili datugu c'est pas leur cerveau qui travaille mais c'est leur méchanceté qui les guide leur méchanceté envers leurs prochains. Diplôme au boulot, mais aucune sagesse, aucune culture, aucun sens de l'analyse et de réflexion. Ikata sigi Bugudala. Inanga Chokoroba wali jeune munu makala. Inolu ka baroke au kafsa. Ika mali doctorati do ika olu lame. Ube tuwabukan chenye ni fin sebe ka solo sogoba. Foi te hakli la. Te foi kalama. Aw bɛ fɛ nin faso sugu ka taa yɔrɔ jumɛn ni jamana sugu bɛ taa min nin ye mɔgɔ kalannenw ye kuma tɛ mɔgɔ minnu ma ka kalan ma taa yɔrɔ jan avec une telle médiocrité avec de tels individus à des postes de responsabilité dans notre pays aw bɛ fɛ jamana ka taa yɔrɔ jumɛn n badenw Mali ko a gɛlɛyara a gɛlɛyara trop baasi tɛ ala nana u to manamanakan na gouvernement bɔra ka communiqué kɛ télé la caman malo la gouvernement ye kibaruyaw da jamanadenw tulo kan a kɛra kabako de ye u y'o kunnafoni fana ta u malolen malien a ka galon tigɛ k'a da mɔgɔ dɔ la dalu bɔra ko tiɲɛ tɛ hɔrɔnya sɔrɔ ka fɛn tun filila a tɛ malien na u bɛ tila k'u fasa ja galon kan sisan hali Côte d'Ivoire fanga tɛ ka min fɔ malien dɔw de bɛ baarita la hali bi tout simplement ils n'ont pas le courage et la dignité de dire que an tun filila an taara an fili kokonama komi ɲɛɲini par notre haine et notre méchanceté envers nos prochains. Quelle honte. Côte d'Ivoire autorité, tile saba kɔfɛ u bɔra ka communiqué kɛ k'olu ka sɔrɔsiw tɛ mercenaires ye ko olu ka sɔrɔsiw ye ONU mɔgɔw de ye ONU mɔgɔw bɔra ko a ye sabali anw t'aw dɔn dɛ anw tɛ nin ko kalama o dugujɛ ONU porte-parole nana kan wɛrɛ fɔ o dugujɛ u nana ye k'a fɔ ko datugu cogo tɛ ko in na vraiment anw t'aw dɔn bi Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara o de nana tiɲɛ di ne yɛrɛ ma n ye analyse min kɛ Joliba TV kan Gandi malien ka plateau kan Alassane Dramane Ouattara kunu a nana o kelen de confirmer n y'a fɔ n ko ONU bɛ nin bɛɛ kalama wa ONU bɛ nin janfan dugu ma n ye n ka investigation kɛ an balimaw ka bɔ nin business in ka business in bɛ sen na Mali aéroport la n bɛ na n da don a secret la ka gundo baara ci ka filenkolo fili baji la bɛɛ ka tɛmɛ ci fɛ nka hakili jigi bolo ma Mali gouvernement ka porte-parole n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye a ye communiqué min kɛ ORTM na a don kofɔlen Musa Jamtɛnɛ i bolo bɔ a kan ka lamɛn an ka na. Gouvernement de la transition communiqué dont la teneur suit. Le gouvernement de la transition informe l'opinion nationale et internationale que le dimanche 10 juillet 2022, entre 11h et 13h, deux aéronefs immatriculés ZS-BVI, Zulu Sierra Bravo Bravo India et UR-CTH, uniforme Romeo Charlie Tango Hotel, en provenance de la République de Côte d'Ivoire, transportant 49 militaires ivoiriens avec leurs armements et munitions de guerre, ainsi que d'autres équipements militaires, ont atterri à l'aéroport international
président Modibo Keïta Sénou. Grâce au professionnalisme des forces de défense et de sécurité maliennes, il a été établi que les 49 militaires ivoiriens se trouvaient illégalement sur le territoire national du Mali. Par conséquent, ils ont été immédiatement interpellés et leurs armements, munitions et équipements ont été saisis. Des premiers constats effectués, il ressort que 1. Ces militaires, dont une trentaine de forces spéciales, étaient en possession d'armes et de munitions de guerre, sans ordre de mission ni autorisation. 2. La profession réelle des militaires était pour la plupart dissimulée. Sur la majorité des passeports des militaires interpellés, les professions inscrites étaient les suivantes: étudiants, chauffeurs, maçons, mécaniciens, vendeuses, électriciens, vigiles, peintres, et j'en passe. 3. 4 versions différentes ont été avancées par les militaires interpellés pour justifier leur présence sur le territoire national, à savoir une mission confidentielle, la rotation dans le cadre de la MINUSMA, la mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali, la sécurisation de la base logistique de la compagnie aérienne Sahélian Aviation Services et la protection du contingent allemand. Pour en savoir davantage, des responsables des forces de défense et de sécurité maliennes ont contacté immédiatement leurs homologues ivoiriens. Ces derniers ont affirmé qu'ils ignoraient tout de la présence des militaires ivoiriens interpellés au Mali. Le gouvernement de la transition rappelle que dans un cas comme dans l'autre des versions avancées par les militaires étrangers interpellés, le déploiement du personnel militaire ainsi que de leurs armements est rigoureusement encadré par des procédures qui n'ont pas été respectées. En outre, interrogée par les autorités maliennes, la MINUSMA a indiqué qu'elle n'avait pas de rotation prévue le 10 juillet 2022. Le gouvernement de la transition, après une analyse des faits et sans préjuger de la suite qui sera réservée à cette affaire par les autorités judiciaires, a relevé les manquements et infractions suivants. 1. La non-information du ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale par les canaux officiels au sujet d'un déploiement de militaires ivoiriens. 2. La violation flagrante des dispositions de l'article 38 du Code pénal malien incriminant les atteintes à la sûreté extérieure de l'État, dont l'atteinte à l'intégrité du territoire. 3. La violation de la législation relative à l'aviation civile qui dispose que 3.1. Tous les vols ont l'obligation de produire le manifeste passager et le manifeste cargo avant le décollage. 3.2. Le manifeste doit faire ressortir l'identification de l'ensemble des passagers de chaque vol. 4. La violation des dispositions concernant la conduite en douane d'une part et d'autre part de celles régissant le régime d'importation temporaire prévues par les dispositions des articles 112, 113, 269, 270 et 273 de la loi 2022-013 du 23 juin 2022 portant code des douanes de la République du Mali. Au regard de ces manquements et infractions commis dans le cadre du déploiement de ces 49 militaires ivoiriens, le gouvernement de la transition les considère comme des mercenaires, tels que définis par la Convention de l'OUA sur l'élimination du mercenariat en Afrique. Le dessein funeste des personnes interpellées était manifestement de briser la dynamique de la refondation et de la sécurisation du Mali,
ainsi que du retour à l'ordre constitutionnel. Je répète, au regard de ces manquements et infractions commis dans le cadre du déploiement de ces 49 militaires ivoiriens, le gouvernement de la transition les considère comme des mercenaires, tels que définis par la Convention de l'OUA sur l'élimination du mercenariat en Afrique. Le dessein funeste des personnes interpellées était manifestement de briser la dynamique de la refondation et de la sécurisation du Mali, ainsi que du retour à l'ordre constitutionnel. Je répète pour une dernière fois, au regard de ces manquements et infractions commis dans le cadre du déploiement de ces 49 militaires ivoiriens, le gouvernement de la transition les considère comme des mercenaires, tels que définis par la Convention de l'OUA sur l'élimination du mercenariat en Afrique. Le dessein funeste des personnes interpellées était manifestement de briser la dynamique de la refondation et de la sécurisation du Mali ainsi que du retour à l'ordre constitutionnel. En réponse à cet incident, le gouvernement de la transition a décidé de 1. Mettre fin avec effet immédiat à l'activité de protection de la compagnie aérienne Sahelien Aviation Services par des forces étrangères et exiger leur départ immédiat du territoire malien. 2. Inviter la compagnie aérienne Sahelien Aviation Services à confier dorénavant sa sécurité aux forces de défense et de sécurité maliennes. 3. Transmettre ce dossier aux autorités judiciaires compétentes. 4. Mettre à la disposition des autorités judiciaires compétentes les 49 militaires ivoiriens interpellés. Le gouvernement de la transition félicite la vigilance des forces de défense et de sécurité du Mali. En balimaw, ni ye communiqué min bɔra gouvernement yɔrɔ la, ni u nana ne ka kuma, ni ye information min di ka tiɲɛtigiya ka tila ka dɔ fara kan, min ye jamanaden bɛɛ dabali ban. Pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔnni nagashira Mali kɔnɔ, i kumana bamanankan na maliyɛn t'a kɔrɔ dɔn, i kumana tubabukan na u t'a kɔrɔ dɔn. Munna lahalaya min bɛ sen na maliyɛn dusukun ɲɛ t'o la a hakili t'o la, a baara kelen bɛ hadamaden dɔ de kɔniyali la, kuma yɛrɛ bɛ sen na a hakili t'o la, a maliyɛn kalanna a ma kalan a bɛɛ de cogoya ɲɛ. An balimaw, gouvernement a yira k'a fɔ dimanche n'o bɛnna juillet kalo tile 10 ma 11h ni 13h selifana furancɛ la, avion fila jiginna Bamako avion jigiso la, a avion kelen kɔnɔ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bɛɛ a kɔnɔna la. A ye kuma lamɛn dɛ. Tubabukan don, transportant 49 militaires ivoiriens. Est-ce qu'ils ont dit mercenaires? Ils ont dit bien précisé militaires. Avion flânant gerke minɛnw de tun bɛ o kɔnɔna la u nana jigi Bamako aéroport la. Nka ko ka sababuya kɛ Mali lakana sabatibaw ka baara ɲɛdɔn ye, a nana ye k'a fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔsi 49 ye. Le communiqué répète une deuxième fois. Les 49 militaires ivoiriens se trouvaient illégalement sur le territoire national du Mali. Ko ananaye kafo ou nana na chogola mite sariaye Mali kono. Mercenaire Kokma Bemi. C'est répété 2 fois, militaires ivoiriens. On va continuer. Par conséquent, quoi de Sababoulassa? Ils ont été immédiatement interpellés et leurs armements, munitions et équipements ont été saisis. Ko yoro bela kwa surasi binani kononton ou milena. Uka marfaw kisew ka bermine ka doberla. Des premiers constats effectués, il ressort ko kolosili folo munu kera. Mobe fin kala uta korodon. Des premiers constats effectués, kolosili folo munu kera. Cela veut dire quoi? Amaban. Barabesina. Mais kolosili folo munu yira o borani muye. Au début, à folo. Ces militaires
ou c'est une troisième fois, militaires, ils n'ont pas dit mercenaires. Ces militaires, dont une trentaine de forces spéciales, qu'on force spéciale, étaient en possession d'armes et de munitions de guerre. Guerre terminant de Tumbubolo, sans ordre de mission ni autorisation. Ubora Jamana Mina Okanga Yamaru Minduma, Kafoko Bena Malikono, Nini Yamaru de, Ubena Nimbara de Kem Malikono Katani Doin Katani Doina, au Chitu Bolo, Ubiji aéroport la Domi. Ambalmao. La profession réelle de ces militaires était pour la plupart dissimulée. On répète cette fois-ci une quatrième fois. La profession réelle de ces militaires était pour la plupart dissimulée. Chien nanina, ou ka répéter militaire ou mafo mercenaire. Ou ka bara, ou ka passeport ka, ou ka bara imouye, a famba, ibi fembe fossoracia. Sur la majorité des passeports des militaires interpellés, chien Dourouna, on répète encore les militaires ou mafomé mercenaires. Ou ka passeport quand les professions inscrites étaient les suivantes: Baramunu Sabanembe ko yuka baray, étudiant, kodo école de, ou de passeport quand, chauffeur Sabembe Doutaka, maçon bi Douka passeport quand, mécanicien bi Doutaka, ferikela muso bi Doutaka, Kurambarakela bi Doutaka, gardien ya bara bi Doutaka, so pentiri. O bara fana be dɔw ta kan n'a ɲɔgɔnna caman ni ne bɛ passeport kan nka sɔrɔsi sɛbɛnnen tɛ passeport kan. Farlankolon dɔw wulila force spéciale olu ka baara a bɛ dogo effectivement a bɛ dogo mais n'u bɛ taa baara jɛlen na wali jamana kan sariya sira fɛ u bɛ taa jamana min na a tɛ dogo o jamana na o bɛ ladɔnniya jɔnniw don. C'est pourquoi passeport caman b'u bolo. Pourquoi? Parce que force spéciale bɛ service secret de ka hukumu kɔnɔ, rattaché directement au président de la République. En Balmao, 4 versions différentes ont été avancées par les militaires interpellés. Communiqué le gouvernement répète des militaires ou mafo mercenaires. Ou n'ingara ku na ku jume Mali kono, kuma kan nani de poru da shini shitekele. Kuma kan nani folo. O doye munye, oye kafo a folo 4 versions différentes pour justifier leur présence sur le territoire malien, à savoir la mission confidentielle, donc oku nana gundola bara de la Malila, la rotation dans le cadre de la mission de la MINUSMA. Or donc non communisme sera souvé nyoron fallait minke ku nana okmukono. Doko ku nana compagnie avion so compagnie minde noye SASC Sahelian Aviation Services ku nana oluka yoro lakana. Doko no ko lu nana Allemagne sera siu ko lu lakana. Ambalmao abena famia ni ko gundo be ni nga enquête borani ni Allemand ko kuma ni SASC ko abena ni be fam. Gakuma kono member fait communiquer déformer la tromi mo fait munuma hal communiquer kala nous ya kala uta korodo be fait ko de préciser folo pour en savoir davantage gouvernement ko ni kuma il be ko fait pour que kasega family soro ni bela les responsables des forces de défense et de sécurité Mali lakana nyemogo ont contacté immédiatement leurs homologues ivoiriens au lieu Côte d'Ivoire sera signé mo wele ko nyininga ni ko kibaria bedi. Ces derniers ont affirmé qu'ils ignoraient tout de la présence des militaires ivoiriens interpellés au Mali. Côte d'Ivoire sera signé moko koko lute foy kalama ne sera signé melene nunga kola. Kolu era dabali banene. Ambalmo. Gouvernement Madaouma. Le gouvernement rappelle que dans un camp comme dans l'autre, des versions avancées par les militaires étrangers interpellés. Il y a chien woloflana ou un militaire ou mafo mercenaire dans le même communiqué. Ko uye kuma mfen foko yu nali sababu ye Mali kono. Ni yo sababu kelen ta ko laje aka ko sababu yere kelen be chien u nana na chomi u tumbaga kana o na chola. Ya fam. Et donc le déploiement de personnel militaire ainsi que de leur armement est rigoureusement encadré par des procédures qui n'ont pas été respectées.
wali sorasi blali kana wal jamana kono o kan ka keni saria munye o saria olu malabatu. En outre, au Kofé, interrogée par les autorités maliennes, la MINUSMA a indiqué qu'elle n'avait pas de rotation prévue le 10 juillet 2022. Au Koko, nana MINUSMA mi sababula, Mali fama au MINUSMA fana nyinga MINUSMA koko non, dimanche doi ou nana domi, ko a nye blale kunte fio ko sorasi do kanga na MINUSMA ka bara hukumu kono kote. Le gouvernement de la transition, après analyse des faits et sans préjuger de la suite qui sera réservée à cette affaire par les autorités judiciaires, le gouvernement ni walian be jatemina ne ko fe 600 ani dossier mina di critique la mauma bina to wele mi fola gouvernement tina arab la critique la mau nona ko nyefo critique la mau nona. Mais le gouvernement a relevé des manquements et infractions suivants. Konga gouvernement est fien munu ye nunu na chola ani saria soso miye nunu na chola o saria soso de fleni o saria soso manie au fond jumani a follow la non-information du ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale par les canaux officiels au sujet d'un déploiement des militaires ivoiriens. Comme Mali, ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop, Morosima Aladonia, Kafoko Côte d'Ivoire militaire do Karanka Blakana, Mali Kono. Encore une fois, le communiqué du gouvernement insiste, 8e fois militaire ivoirien, au Mafo, mercenaire. Ministre des Affaires étrangères Maladonia. La violation flagrante des dispositions de l'article 38 du Code pénal malien, incriminant les atteintes à la sûreté extérieure de l'État dont l'atteinte à l'intégrité du territoire. Gouvernement est signé flana miye akona ani saria soso. Oye Mali Code pénal saria sen bisabani segina o sosolier ni obe kuma kayira ka fo mɔgɔw ka bɔ jamana kɔ kan kana dankari faso la faso dugukolo kan gouvernement bɛ o jateminɛ kɛ nin ko in kɔnɔna la an balimaw ka sababu kɛ ni wali sɔrɔsi donni i ka jamana kan i ɲinɛ ma a bɛ n'a fɔ a ye dankari i ka jamana dugukolo de la. Sabanan, la violation de la législation relative à l'aviation civile qui dispose que tous les vols ont l'obligation de produire le manifeste passager et le manifeste cargo avant le décollage. Ko sariya wera bei min ba wajibiya ni avion kan na jamana kono kabi avion ma wuli avion be ta jamana mina ko jamana ladonia mogo jumen ni jumen be avion kono minen jumen ni jumen be avion kono ka ladonali ke o ma Bamako aéroport ladonia ni chifanana. Ambalmao, le manifeste doit faire ressortir l'identification de l'ensemble des passagers de chaque vol. Avion Fenvembi Djigi Jamana Kono, au 7 Kona la, ou Toronou Djamounou ka Barakaranka, Ladonia, Jamana Aéroport la, ou Bukata Jamana Mina. Seria Soson Nanina, la violation des dispositions concernant la conduite en douane, d'une part, et d'autre part, celles régissant le régime d'importation temporaire prévu par les dispositions des articles 112, 113, 269, 270, 273 de la loi 2022-013 du 23 juin 2022 portant code des douanes de la République du Mali. Douaniere Saria Ukumu Konala. Saria Mimbi Kuma ni Minesugu ni Mogosugu Nalikan. Ouye douaniere ka Saria ouye Oloufana violé. Au regard de ces manquements et infractions commis dans le cadre du déploiement de ces 49 militaires ivoiriens, le gouvernement a répété chien qu'on entend. Militaire ivoirien ou mafo mercenaire. Koka sababu yake una chola uye saria soso ni maje munu ke a konna la. Au budget mine kelen kofe. Le gouvernement de la transition les considère comme des mercenaires. Koni be de kofe gouvernement bu jate. Ina fo mercenaire de do. Ka sababu yake una na chogo mina Nite jamana sorasi na chogoye jamana kono epi ibina jamana mi kono o fama olu nyinema. Jamana bu jate mercenaire pourquoi?
Union africaine yɛrɛ ka sariya dɔw bɛ yen n'o ye convention de l'OIA sur l'élimination du mercenariat en Afrique min bɛ boli mercenaire ko kan o bɛ tɔgɔ minnu wele mercenaire ko kuma na u y'u yɛrɛ bila o sawura de la u nacogo la Mali kɔnɔna la nin ye débat de ye an balimaw on précise encore le dessein funeste de ces personnes interpellées était manifestement de briser la dynamique de la refondation et de la sécurisation du Mali, ainsi que du retour à l'ordre constitutionnel. Ko ni mɔgɔ ninnu n'i ye ko in ta k'a lajɛ a ye cogo la i n'a fɔ i b'a ye cogo min manifestement ce mot est très important k'i b'a ye cogo min i n'a fɔ bɛɛ b'a ye cogo min u na cogo ni fɛn na i b'a ye k'a fɔ ŋaniya jugu de bi kɛ nin ye min laɲini ye Mali bɛ taa sira ɲuman min kan k'o ɲɔnkiri ani Mali bɛ cɛsiri min na yaasa an ka segin démocratie minɛn kɔnɔ ka dan sigi o la n'i y'a ta a ye cogo la a bɛ nin de yira an balimaw en réponse à ces incidents ko gouvernement bɛ jaabi jumɛn di sisan écoutez très bien mettre fin avec effet immédiat à l'activité de protection de la compagnie aérienne Sahelian Aviation Service par les forces étrangères et exiger leur départ immédiat du territoire malien. Le gouvernement Uba Djagouya Bibé k'a fɔ de ko jamana wɛrɛ sɔrɔsiw bɛ na compagnie min bɛ yen n'o ye avion compagnie ye Mali kɔnɔ SAS ni Ivoirien ninnu ko k'u nana o de lakana ko gouvernement ye fu siri o baara dan na Bibé an balimaw kuma kɔrɔ ye di misali la SAS ye avion cakɛ bulon de ye min bɛ aéroport la olu de bɛ MINUSMA mɔgɔw ta ka voyager n'u ye Mali yɔrɔ caman na société privée dɔ o ka taa jamana dɔ armée ni guerre minɛnw ta ka na n'a ye Mali kɔnɔ ko ka na ale lakana société de gardiennage bɛ Mali la Mali armée bɛ yen polisi bɛ yen gendarmerie bɛ yen u ma nin si ta mais u bɛ taa jamana wɛrɛ n'a ka guerre minɛnw de ta ka na ko ka na olu lakana Mali kɔnɔna la gouvernement ko a ye fu siri a dan na misali la a bɛ n'a fɔ Bitar Transi n'o bɛ jamanadenw ta car la ka voyager n'u ye Mali kɔnɔ o ka taa Côte d'Ivoire armée ni a ka guerre minɛnw ta ko ka na Bitar Transi kuru kɔnɔna ko k'o lakana o bɛna lakana mais Mali yɛrɛ t'o kalama u ka baara dɔ ye ko ka Allemagne sɔrɔsiw fana lakana Allemagne sɔrɔsi minnu nanbɛ k'u nana Mali dɛmɛ ka terrorisiw kɛlɛ k'u ka Mali lakana o sɔrɔsiw fana de bɛ Côte d'Ivoire de bɛ Allemagne armée lakana sisan Mali aéroport la Côte d'Ivoire développera sa koyi fo ka se armée allemande o lakanani ma a bɛ n'a fɔ e ka gardien ta k'a sigi ka da la k'o k'e lakana gardien fana talen bɛ gardien wɛrɛ ɲini min bɛna ale yɛrɛ lakana fɔlɔ a kuma kɔrɔ de ye nin donc ni sariya sɔsɔ min ni jamana si tɛ sɔn a ma ka k'i fɛ yen gouvernement y'a décidé bita kɔ bita ɲɛ a banna pewu wa a sɔrɔsi fɛn delila ka na Mali kɔnɔ nin sawura de la u kan ka jamana to an ye a nɔgɔni fɛ ni mɔgɔw ko mɔgɔ bɛ k'olu lakana ni y'u lakanabaga gɛn i bɛ mun de kɛ désormais Mali lakanabagaw ni lakanako kuma don Mali lakanabagaw de bɛ u lakana dɔw taara ko non ko business dɔ ko nin ye business de ye ko a kun bɛɛ ye ko pour que ko ka marché in ko k'a ta k'a di Mali sɔrɔsiw ma ko ka ninnu dabɔ a business la o y'o kuma fana ta ni mɔgɔ ko lakana de don n'i ye a tigi ka lakanabaga bɔ a da la ko mana sɔrɔ a k'o tɔgɔ da i kun i bɛ mun kɛ Mali armée bi yan Mali polisi bi yan Mali gendarmerie bi yan ni lakana ko don olu bi yan ka aw lakana n'a b'o fɛ a y'o ta n'a t'o fɛ a y'a to yen kuma kɔrɔ de ye nin an balimaw nin kuma kɔfɛ Côte d'Ivoire autorité bɔra ka jaabili kɛ nka u ka jaabi a kɛra yɛlɛko kuma dan de Côte d'Ivoire autorité y'a yira k'a fɔ ko nin sɔrɔsi ninnu ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ces militaires sont régulièrement inscrits dans l'effectif de l'armée ivoirienne et se trouvaient au Mali dans le cadre des opérations des éléments nationaux de soutien. Ko ninnu tɛ mercenaires ye dɛ ko nin ye Côte d'Ivoire armée yɛrɛ mɔgɔ dɔw de ye
wa k'u nana Mali la hukumu min kɔnɔ ko o ye éléments nationaux de soutien, c'est-à-dire MINUSMA sɔrɔsi minnu bɛ na yamaru bɛ MINUSMA faransi de don a mandat bɛ di ale de ma ONU na jamana minnu ye faransi ja faransi de b'o jamana wele Mali kɔnɔ o n'u ka sɔrɔsiw o jamana minnu bɛ na Mali kɔnɔ o jamana kelen kelenna fana bɛ se ka sɔrɔsi sugu bɛ wele ka na fara a yɛrɛ kan nka o sɔrɔsi minnu bɛ wele ka fara a yɛrɛ kan o jatelen tɛ MINUSMA ka compte la o jamana sɔrɔsi minnu bɛ na o hukumu kɔnɔna la olu fana bɛ se ka taa kɛ vigile ye gardien ye privé société privée dɔ la ka taa kɛ olu ka gardien ye n'u ka guerre kɛminɛnw ye o société privée n'olu fana bɛ se ka contrat kɛ Mali fanga tɛ nin si kalama n balimaw nin kuma kɔfɛ o ni mɔgɔw bɔra ko a ye sabali dɛ ko an t'a kalama k'olu ka mɔgɔw tɛ olu m'u wele o ni porte-parole bɔra ka kuma Olivier Salgado k'a fɔ k'a bɛ kuma ta ka a bamayɛlɛma ko non ko ale ka kunnafoni sɔrɔlenw na k'a b'i n'a fɔ ko nin sɔrɔsi ninnu san'u ka na ko Mali faamaw ko olu informé la kɛrɛnkɛrɛnlen la Abdoulaye Diop an balimaw o kuma mɛnni Abdoulaye Diop fɛ le 20 juillet Abdoulaye Diop o ye lettre kɛ le 20 juillet 2022 ka lettre ɲɛsin MINUSMA ma le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale informe l'opinion nationale et internationale que ce jour, mercredi 20 juillet 2022, Madame Daniela Crosslack, représentante spéciale adjointe du secrétaire général des Nations Unies au Mali, a été reçue en audience au dit ministère qui lui a été notifié non, il y a des jeunes lettriers menacés à l'émancipation. Mais lettre Folomi n'a bora Abdoulaye Diop allait Rolambe aux lettres de nos frères. Le 12 juillet, Kalok le Tanfla, Abdoulaye Diop est lettre qui est Kachi, MINUSMA Nyemogoma. Olivier Salgado Imbole, no et Oni Moroka, comme la Selay. Qu'on y soit si nous n'allions qu'à Binafo, comme Ali Fama ou la Doniara Eredi. Oui, comme Moro Hakilna qui est flanflay. Abdoulaye Diop est lettre qui est Kachi, MINUSMA. Quoi bina à la Donia, fait moununa ou l'ouflani. Oko, allez Abdoulaye Diop la Donia là. Ka foko Côte d'Ivoire sera si moununa na vol civil fait. Jouer kalok les temps. Nous et Côte d'Ivoire ka contingent d'ouye. MINUSMA kou nana oka bara hukumu de konnala. Ka soro, Mali fama ou olu la Donia a Kibariala. Oh, nga, on a tabé, MINUSMA porte-parole tarakuma warefo. Mali fanga ou bafe, prépare la tigeka douma. Oh, minye dabali bankoye, ou ya ekafo Olivier Salgado MINUSMA kuma lasila. Aye lasili doke Twitter kan. Kaira kafo ko Côte d'Ivoire kan surasi nun nali. Ko sanu kana, ko Mali fama ou ka bina foko olutun la Donia la. Okuma, Mali fanga be fe prépare la tigeka di. Ni sebenie. Olivier Salgado yi sinsin kafo ko Côte d'Ivoire ambassade mimbe Bamako ya ko ye sebenke ko seben ko chi ni o seben yɛrɛ tara ko bla réseaux sociaux kan MINUSMA ka kuma lasela kelen fɛ Salgado le 11 juillet k'a fɔ ko MINUSMA Côte d'Ivoire faamaw tun ye Abdoulaye Diop ladɔnniya sani ninnu kana ka Mali faamaw galontigiya n'o kuma ye o kama sa min ye ministre Abdoulaye Diop ko a b'a ɲini MINUSMA fɛ u ka nin ko in ka jɛya ni mɔgɔ minnu ni olu nana n'o ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi kofɔlen ninnu ye contrat min bɛ u ni compagnie cɛ n'o ye avion compagnie Sahel Aviation Service u ko contrat di Mali gouvernement ma contrat min bɛ Ivoirien ninnu ni Allemagne cɛ ani n'o ye Allemagne sɔrɔsi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ u ko contrat fana di Mali fanga ma o kɔfɛ Mali b'a ɲini MINUSMA fɛ a nɔgɔnni fɛ sɛbɛn fɛn o fɛn bɛ yen ni o ka kan ka di Mali ma yaasa walisurasiw ka na MINUSMA tɔgɔ la Mali kɔnɔ u ka na ni a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen ye a n'a contratw bɛɛ
ministère b'a demandé fana ministre ma fait u ka ɲɛfɔli kɛ jamana minnu ni olu nana ni sɔrɔsi wɛrɛw ye ka fara u ka effectif ka minnu bɛ ministre ma kɔnɔna la u kana ni o jate hakɛ ye et en même temps u ka préparatifs di kɛ u sigilen bɛ Mali yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na ani mission jumɛn kalifalen b'u la an balimaw ni lettre de cira ONU ma ONU wɔsira u ja tigɛra contrat tɛ yen papier tɛ yen a tɛ se ka yira o dugujɛ de ONU bɔra k'a fɔ ko ala ko tiɲɛ k'olu tɛ nin sɔrɔsi ninnu dɔn k'u mana olu ka sira fɛ u b'a dɔn tigitigi fɛn min bɛ yen an balimaw o kɔfɛ Mali autorités u ma jaabi Olivier Salgado ka kuma si la u y'a ɲini Olivier Salgado in fɛ Abdoulaye Diop le 20 juillet a ka Mali bila ka sababuya kɛ a fɔra ɲɛna i ye kuma min fɔ Nana Dalilu ye n'a Dalilu ma sɔrɔ ko anw ladɔnniyala sani Côte d'Ivoire sɔrɔsi ninnu ka na bɔ i k'a fɔ k'i ye nkalon da Mali fanga la a ma na ni Dalilu ye a ma yira k'a fɔ ko a tun ye nkalon da Mali la k'a ye kunnafoni min di k'a filila a ma nin si kɛ o kɔrɔ il est de mauvaise foi Mali ko tile 3 b'a bolo a ka Mali bila o t'a fɛ k'a ye Mali kɔnɔ tuguni a tagara an balimaw nin ye waleya min n'a kɛra Allemagne ambassadeur ko contrat tɛ olu ni Côte d'Ivoire sɔrɔsi ninnu cɛ o kɔfɛ Allemagne ministre de la défense bɔra ka kuma ko non ko ka Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bila o dugujɛ Mali ye Allemagne sɔrɔsi 8 minɛ minnu tun bɛ aéroport la k'u bɛna bɔ Mali kɔnɔ Mali ko k'u tɛ bɔ ka sababu kɛ olu yɛrɛ ka sɛbɛn fiɲɛ dɔw b'o kɔnɔ ani namara depuis olu minɛna Allemagne da bɔra kuma na pewu u kɛ sew san'aw ka kule Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ka bila aw yɛrɛ ka sɔrɔsi 8 minɛna k'u tɛ bɔ Mali da fɛ pourquoi aw ma mankan ci k'olu ka bila ça veut dire que o sɔrɔsi 8 fana tun bɛ situation min na Mali la u b'o kalama an balimaw de quoi s'agit-il dans tout ce bordel min tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ni affaire in mun de don tigitigi an tora an kun dalen mɛnnen bɛ kogo la an bɛ enquête la k'a ɲɛɲini Dieu merci an y'an ka sources kɔri ka o ɲininka minnu ni olu bɛ ɲɛdɔn nin ko in na kosɛbɛ ka mɛruni kɛ ka bɛlɛnli kɛ ka kunnafoni fara fara ɲɔgɔn kan fo ka na a dɔn k'a fɔ nin ko in a sɛmɛnen bɛ fɛn min na business dɔ de bɛ sen na aéroport la business min ni a dogolen bɛ hali Côte d'Ivoire faama caman ni Mali faama caman na o business nafolo de b'a dugu ma millions de b'a dugu ma minnu ni o bɛ ka kɛ ka maa dɔw kulɔ a n'a kɔlɔlɔ maliyɛnw ka lakana ni jamana ka basigi kan an balimaw nin ko in bɛɛ sababu jugu Allemagne jamanaden dɔ don n'a tɔgɔ ye ko Stéphane bɛɛ k'i tulo majɔ an balimaw u bɛ min wele SAS Sahelian Aviation Services avion de b'u bolo u bɛ voyage kɛ ni mɔgɔw ye a tigi Belgique jamanaden dɔ don a tɔgɔ ye ko Eric a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Aseyima yan an balimaw affaire in bɛɛ daminɛna 2019 de Allemagne jamanaden min bɛ yen Stéphane a nana ka bɔ Afrique du Sud mɔgɔw sɔnnen b'a ye kosɛbɛ avion ko baara la n'o ye aviation ye ale de nana kɛ SAS directeur ye a balimaw nga SAS ye Belgique jamanaden dɔ de ta ye Eric a bɛ tubabuw ka ambassades ni diplomate fɛn bɛ Bamako ani Mali faamaw a n'a bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo un homme très puissant sanubɔyɔrɔ min bɛ yen Sadio la Yaté la Modi la Mali sanubɔyɔrɔ tila bɛɛ SAS ka baara kun fɔlɔ de ye ka o sanubɔlaw ta ka bɔ Bamako ka se u seyɔrɔ la ani ka sanu déplacer ka na n'a ye Bamako ani yɔrɔ caman wɛrɛw la o kɔfɛ contrat tun bɛ u ni Croix Rouge cɛ contrat tun bɛ u ni PAM fana cɛ
u nana sigiyɔrɔ sɔrɔ aéroport kɔnɔna la. An ye ɲiningali kɛ, an ladɔnniyala k'a fɔ aéroport espace gérelen bɛ ni ANAC ni ASECNA de ye. U ye espace dɔ di bayi de la SAS la SAS ma Bamako aéroport la. Stéphane o kɛnɛ min dira ma avion baara kama a nana conteneur de installé o kɛnɛ parti dɔ la k'o yɛlɛma ka kɛ hôtel ye. N'i ye conteneur ninnu ye i b'a ye ko conteneur don mais a kɔnɔna chambre dagabanaw de don hali piscine ni fɛnw bɛɛ b'a kɔnɔ. A ye espace parti dɔ yɛlɛma ka kɛ hôtel ye. Hôtel d'elle là dans quelles conditions? Est-ce que hôtel tɔw bɛ droit min sara o bɛ k'o droit sara? Maliens opérateurs ni fɛnw ka hôteliw bɛ Bamako ville kɔnɔ. Jamanaden minnu bɛ na u jigiyɔrɔw bɛ yen. O marché kumaniyalen bɛ Mali hôteliw ni fɛnw ma. Mais Allemagne jamanaden dɔ ta mɛ hôtel dɔ kolokolo aéroport la. Quelle est la légalité de l'installation de cette emprise touristique aéroport là? Là est un autre débat. Comment bena minkan wakati nata konna la. Ambalmao. Mɔgɔw ko kuloma jɔ kosɛbɛ n bɛ ka min fɔ ka lamɛn ma min fɔ ka taa lakale kunko tɛ. A ye hôtel min installé ni jihadi bɛɛ bɛ o de sababu la. Allemagne sɔrɔsi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ olu de jiginen bɛ o hôtel kɔnɔ. SAS directeur n'o ye Stéphane ye Allemagne jamanaden don a tɛ malien fɛ a tɛ Mali sɔrɔsi fɛ. A ka lagosi barika ka bon kosɛbɛ malien ni Mali sɔrɔsi ni lakanabaga kan. Et donc ko ka sɔrɔsiw ɲini minnu bɛ Allemagne sɔrɔsi minnu bɛ a ka hôtel in na ye aéroport la ko ka olu lakana. Voilà pourquoi olu lakanani senfɛ a taara Côte d'Ivoire. Dɔw ko k'a ka interlocuteur Côte d'Ivoire k'o ye Côte d'Ivoire premier ministre min fatura Ahmed Bakayoko dɔw ko ten. Et que a n'o de bɛnna kan ko ka Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bila ka na Mali kɔnɔ o de daminɛna depuis 2019. O bɛ na Allemand minnu bɛ ale ka hôtel la olu de lakanani kama. Sɔrɔsi ka sɔrɔsi lakana. C'est-à-dire Côte d'Ivoire sɔrɔsi 49 de bɛna Allemagne armée lakana. Allemagne armée min nana k'u bɛna Mali lakana. N ye gardien ta. O gardien fana t'an bɛ gardien wɛrɛ ta min bɛna ale lakana sisan. An balimaw. Mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka mun de bɛ o baara kɔfɛ. Mun de dogolen bɛ o système fana kɔfɛ. Ça c'est une autre question. Min kan ka poser. O to yen. A taara o sɔrɔsiw de tali daminɛ sisan ka don an ka jamana kɔnɔ. U nali fɔlɔ a kɛra 2019. Ni sɔrɔsi ninnu nali fɔlɔ a 2019 an ka source jɔnjɔnw y'a jɛya an ma. K'a kɛra balawba de ye aéroport la. Aéroport directeur min tun bɛ yen a don un colonel Jara k'a ye opposé k'u ka segin ka bɔ Mali kɔnɔ. Et gendarmerie commandant min tun bɛ yen un certain Keita k'u y'u opposé ko n'u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ. An balimaw balaw sama na weleweleliw daminɛna. Finalement par quelle magie finalement a fɔra ko k'u to yen u ka baara kɛ Stéphane ka hôtel la. Munna ka sababuya kɛ Stéphane ani hôtel tigi SAS tigi Eric relation baw de b'u la Mali dugukolo kan. A ko Musa Lahara ka tɛmɛ a situation kan. An balimaw o Stéphane kelen teri dɔ de b'a bolo MINUSMA la. N tɛna min tɔgɔ fɔ. Ni ni sɔrɔsi ninnu nana o de bɛ MINUSMA badge dilan k'a d'u ma sisan. Donc a bɛ kɛ i n'a fɔ u bɛ yan MINUSMA de ka juru la. Allemand don Allemagne sɔrɔsi minnu bɛ MINUSMA la olu de bɛ ale ka yɔrɔ la.
Et donc u jɛɲɔgɔn minnu fana bɛ kotigiya la MINUSMA kɔnɔna la ONU ka système kɔnɔ olu de ka sira fɛ badge bɛ dilan ka d'u ma. Voilà pourquoi an ye badge bɔ Joliba TV ta plateau kan k'a da kɛnɛ kan n ko MINUSMA badge filɛ nin min dilanni bɛ nin mɔgɔ ninnu tɔgɔ la. Fo bi MINUSMA b'a la ko an t'a kalama ONU b'a la an t'a kalama mais u ma nkalontigiya ko badge ma bɔ olu fɛ yen fo bi u da ma se o kuma ma. Et Allemagne min n'olu ka ambassadeur min bɛ Bamako yan o ko contrat t'olu ni Ivoirien ninnu cɛ nka u ka ministre de la défense ka bɔ ko ka Ivoirien ninnu bila i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ jalaki bɛ olu kan ko dɔ jalaki b'u kan. An balimaw o yɔrɔ to yen mɔgɔ ninnu u sigira Allemagne jabala kɛraw ye hôtel yiriwara Stéphane a nana ni espagnol fana ye a ka hôtel la kan dɔ fara hôtel espace kan a ye espace hakɛ min ta aéroport kɛnɛ kan est ce que sariya b'a yamaruya k'o espace hakɛ occupé là était notre débat o sera ka kɛ kɛcogo jumɛn o fana y'a dama question ye min ka kan ka poser a nana ni espagnol ye olu fana installelen don a baara ye o kɔfɛ min ye nationalité wɛrɛw ye a nana ni olu ye comme nationalité saba ɲɔgɔnna o de installelen bɛ aéroport la Stéphane ka juru la yɔrɔ min kolokololen b'a fɛ k'o kɛ hôtel ye au détriment des opérateurs économiques maliens. An balimaw Stéphane kelen kelen SASI directeur kɔsa in na o jɔyɔrɔ a remplacera ka b'o la ka muso dɔ kɛ k'a remplacer o muso tɔgɔ ye Agosi Ivoirienne don o muso ye Ivoirienne ye donc o Ivoirienne de bɛ SASI directrice ya la bi o Agosi ye jɔn ye an ka source y'a jɛya an ma ko Stéphane a copine don a tun bɛ baara k'a bolo u labanna ka don ɲɔgɔn na et finalement sisan a ye SASI directeur ya jɔyɔrɔ bila ka na n'o muso de ye k'o kɛ SASI directrice ye ni mankan in ni tiɲɛni kɛra dimanche aéroport la scandale wulila alamusa min dar'o kan Stéphane ye avion ta ka Mali bila joona ka boli ka taa Allemagne a ye Mali bila. An balimaw pour te montrer que u tun sigalen bɛ ni sɔrɔdasi ninnu nali n'a sɔrɔ a tɛna kɛ balawu ye a sɔmi tun nan'u la ka b'u ma na fɔlɔ ka da mun kan Mali fanga kura min nana tension nana commencer ka wuli olu ni Faransi cɛ tension nana wuli u ni CEDEAO cɛ Mali ni Côte d'Ivoire yɛrɛ fana cɛ gɛlɛyara kosɛbɛ embargo ninnu ni fɛn ninnu olu wagati kɔnɔna la o wagati SASI ɲɛmɔgɔw siranna u tun b'a fɛ ka Ivoire sɔrɔdasi minnu nana k'olu remplacer ni société de gardiennage dɔ ye Bamako yan o société de gardiennage o ka siège filɛ nin ye Badilabugu o fana ye Ivoirien dɔ de ta ye u tun bɛna o remplacer ni o société de gardiennage de ye mais o mɔgɔw nalen Allemagne ma danaya da o mɔgɔw kan ko non ko olu tɛ se ka a baara kɛ Allemagne sɔrɔdasiw lakanani société de gardiennage aéroport la un lieu sécurisé o société de gardiennage o tɛ se k'o kɛ faut des forces spéciales avec des armes de guerre. Pour quel objectif? La question est là. Aux sociétés intinan au tɔgɔ quoi siège fleur Balabougou, c'est pour un Ivoirien. En balmaw, au de kama sisan Stéphane nana fɔ Ivoirien minnu bɛ yan ka ban, est-ce que an t'olu ka mandat ka dɔ fara kuntagala janya kan? Parce que n'an ko an bɛna dɔ la nati kura nati. A kana na kɛ ko dɔ ye ka sababu kɛ relation tɛ yen tuguni u siranna o ko ɲɛ mais élément minnu bɛ yan komi olu mɛnna yan o caman y'a jira k'a fɔ k'u tɛ se ka to yan Côte d'Ivoire colonel dɔ de bɛ to ka na Ivoirien minnu bɛ baara la o aéroport in na ka n'u ka baara surveiller o nana o y'o rassurer non k'u bɛna relève kɛ cogoya la min ni o cogoya bɛ ɲɛ colonel ivoirien an balimaw o hukumu de kɔnɔna la
u ye labɛn sabati ka relève kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsi minnu bi yan n'u bɛna nin sira kan an ka kunnafoni jɔnjɔnw na n'an ye min sɔrɔ ka bɔ dasɛbɛ la u bɛ sara 1,500,000 par mois les 49 militaires 1,500,000 par mois comme salaire business de don mɔgɔ minnu bɛ na n'u ye o niyɔrɔ ye joli ye a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ détail caman bɛ yen fana an balimaw dimanche mankan yɛrɛ wulila don min avion fila de nana jigin tel que gouvernement y'a yira cogo min SAS avion kelen ani cargo gɛrɛkɛminɛ ninnu bɛ min kɔnɔ pilote fila min tun bɛ ka avion boli o ye Ukraine jamanadenw de les Ukrainiens an balimaw Ivoirien ninnu nana ka jigin aéroport la ka taga SAS base la ka t'u installer déjà u kun taara installer déjà parce que olu bɛ aéroport de la juste o baara tun kɛra an balimaw et donc u kun ka kan ka poste minnu yɛrɛ occupé kɔrɔlen minnu dɔw mɔgɔkɔrɔ minnu bɛ n'olu b'u sira yir'u la olu commencera ka postew ni fɛnw yir'u la u ka kan ka poste minnu ka olu occupé déjà mɔgɔ joli tun bɛ avion kɔnɔ parce que dɔw ko 49 dɔw ko 50 o jate ɲamina dɔw ma maa 51 o de tun bɛ avion in kɔnɔ muso kelen b'a la o ye civil o ma minɛ ani a 51 na o ye SAS yɛrɛ directeur financier o fana tun bɛ avion kɔnɔna la ni maa fila de b'a dafa maa 51 na an balimaw u nana wagati min ka jigin SAS siège la selon nos informations crédibles SAS ka chef de sécurité o fana ye Belgique jamanaden dɔ ye ani SAS agent dɔ ani Ivoire sɔrɔsi minnu nana olu ka chef de file u ka ɲɛmɔgɔ o saba de dara ɲɔgɔn kan ka taa ni sɔrɔsi tɔ ninnu ka passeport ye k'u bɛ taa ko ka tampon sigi passeport ninnu kan sinon sɔrɔsi tɔw tun taara SAS base la déjà o tampon kɛyɔrɔ la u bɛnna ni polisikɛ min ye Lassana Fadi Jara o k'ale fana kumana ka ko ɲɛfɔ u y'ale sanctionné ka taa datugu an b'a fɔ polisi directeur ye k'a ka sabali mon cher ami polisikɛ libéré nin ka kan ka décorer yɔrɔ min hali n'a ma décorer ani kaso man kan dɛ mon directeur a lajɛ o kɔfɛ o de polisikɛ y'u ɲininka ko ordre de mission bɛ min k'u k'o da kan san'ale ka cachet kɛ passeport ninnu kan d'habitude u b'a kɛ tan de ordre de mission tɛ yen ko non k'o ye MINUSMA ka mɔgɔw de ye ko MINUSMA badge bɛ min o fana tɛ yen kuma samana échec garde mɔgɔ minnu bɛ aéroport la olu nan'u intéressé samasamani na c'est en ce moment que affaire éclatera a kɛra bezi ye mankan wulili daminɛnen SRC directeur financier ye Côte d'Ivoire ambassadeur wele sur place ko y a un problème ko mɔgɔ ninnu nali ko papier ko tɛ yen ambassadeur kulela téléphone na ko quoi attends, je vais appeler partout. L'ambassadeur sait qu'il est en faute. En Balmont, à Kerani Ketchodela. Et donc, Ukraine pilote mounou, ni Oloube, ni société inconon. Au pilote Kelembei, Minka Barat, Nyesinebe, un moment, Mali armée espionné Lima. Quand sauvé que Rissou, Mounou nana Mali demain, au Luka basé de aéroport Seleke Doina, armée de l'air qu'à côté. Aux Ukrainiens, vidéo de sortir de Kachi Francima, ko Rissou ka Wagner de Mali aéroport là. Mogotita, armée de l'air qu'à côté mi fait, aller de là qui kunda au Europe. Tour Mogo Yaye. Kouya mena quoi anana munini paradis ko non quoi les ka avion digito. Ko document no rebeno kabu ko nyini o ya mina kuma taraka segi ko fo ya bla ay tentative flananke colonel doko ku kamene o ya mina o lanta don fo se bilana bla là ou pas c'est lui qui espionnait les Russes
pour que k'a di Franci ma report là. Voilà la situation. N'amène kuma la mamunu ni olu bana fasola nata kama olu ko fuka anke galontige lawe ni ala yu malo olu be manamana kan ni lagosi la jusqu'à présent après tout ça ni ne miseka ke jamana mi kono nyena ayo dofo nyena ni jamana mi be jena e ni nyogo ko ka ke ifei ayo jamana do tofo nyena ni ni natabe do bal asimi ko kuma de la Abdoul Niang ko kuma ne ko abe position mena de ne ko abe kan mena de amene kuma na do go ozirida de la ne a fo ye mo Côte d'Ivoire fanga ya don ko femi kera ko bentate weji doni ko ko nyama ko jila Côte d'Ivoire présent na boa kalama jaja ko mbi duguma oni côté parce que pourquoi onu de ben bordel djula mais au tesonga papier ke uni nunche ça veut dire que ngania mai ngania jugu ba duguma abode yiri la sino à fin de rotateo avec dogo pourquoi ma cité songa papier ke carré koni ça veut dire que ngania mai et donc na cheni wala domi beba fo contact la Ivoirien nana e ka fo oni uchoro ka fo shikabukoro Alassane Nyiningara ninkoina kuna sini akumana wali kunu ninkoi kwa ka chien fo mogo ye ko ko chien muye Alassane Ouattara Côte d'Ivoire présent ay mi fo ayo la mer un pays ami des populations frères et sœurs. Par conséquent, il n'est pas question pour nous de nous engager dans une quelconque tentative de déstabilisation. Vous dites de faire la transparence, je pense que c'est les Nations Unies qui doivent faire la transparence totale dans cette affaire, et c'est pour cela d'ailleurs que j'ai eu un entretien avec Madame la vice-secrétaire générale, Madame Amina, le mardi dernier, et tout le monde regrette cette situation, et je pense qu'il faut qu'il y ait un dénouement rapide. Ambalma Ounie, Alassane Ouattara Kakuma et Ouad l'Amérique sont faits. Ako aleteseka sendo jamana nyagamina wal jamana nyagamilla jango abalma jamana ana siginyon jamana noy mali aleteseka sendo nyagamina abada le donc ko kuna fondila ube kale nyininga kaka ko intien fo ko intien fo bagate ale ko oni de karanga tien fo ale re Alassane sisa akani ko tien fo ale qu'est-ce que ça veut dire Alassane reta domino folo ale ka surasudo ubina ko oni mais ale nana e kore de bei ale retemi kalama donc mogo ba la ko ale ka nyefo ale se ka nyefo oni de bina nyefo si sambal gnye si sa gnye ka famo mundo o de la ko tarata temene oni nyemogo muso do be kale no kumana ni koina o ka nyefo munde do ale re ka don munde do et donc comme mogo da do na kumana ko beko ko vraiment ko ni kera nimisa ko dande que tout le monde regrette donc o be mi kanu sisan fere ka soro teliala pour que anga boni gele ngono ambalmo aywa mo munu willa u faso la goshili la ni kola ubeni awu yirana ubina ni sujet blanc ni tola ils doivent quand même avoir la dignité de sortir de demander pardon. Ni dans bébé. Après tout ça, ils doivent avoir la dignité de dire pardon à Yafama en Oufilla. Côte d'Ivoire, Jamana Demouno a damné nous tuma famu. Nous voilà comme Mali la gossi. Car que droitement quand il olu nana famu, olu voilà comme Mali encore à Yafama à la Kama en Oumanie. Au vidéo be réseau comme partout. Malgré mon you façon la gossi ni koina, au bena to fasadjala ni quoi, ou bena foko war dira Alassane Fanama. Ou bena foko Alassane Fanama galotige. Alassane Dramane Ouattara. Ça veut dire quoi? Alassane Yaga sera signé moko wele ka Conseil national de sécurité ke. Ka communiqué bla. Ka soro ale reta don munekera. Ale kumane ko fe oni nana ko
Comme il fera Alassane fait quoi tiens tête, kolta kalama. Voilà les problèmes. Et donc, en balmau, n'inko a situation de flène pour le moment, Mali fama ou ya kota ka di jamana kirima, kirika ka barake. Nous des fois à koto, c'est la raison d'État qui va déterminer. N'a fera raison d'État, jamana ka magobe mina, jamana va ko bla osra de kasisa. Nous kirili Mali ka natabo de la, Mali vitani kirisre. Mais nous libérer li ke sababu Mali fana ka kodo ka nyenabo. Mali bu libérer au nom de la raison d'État. Katama saria kan katama tien kan ku libérer pour que jamana fana magobe famina jamana ko so. Jamana site ka barake ni horonya ni klenia ni tien kan. Jamana bebi ka nafa de ni. Et donc raison d'État au devina ni koto jalatige. Émission miroir en farina tabe anya jaguya compromis. Émission miroir animé awe un air dépassé largement. Abdoulaye Adjaouya Kwe Songoy Media Ambafo Andemenina. Moussa Diamtene allé Andeme Bi Barala car Ambla directeur la Nyang TV sans fait. Au fin fait ensuite il faut que c'est Wati la Malikono, Maliko kan Amba Befo, ka Bewole Mando, Amanga Jamana Amba Kalfa Alala, Alaka weekend Alaka Tene Herala Amafo, Wassalam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.